taa u kalifa don an kɛrɛfɛ jamanaw la ni Russie ka bolodi ɲɔgɔnma ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔ farala a kan lakana ko y'an yɛrɛ la a bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ bɔra ɲuman sɔrɔ. Abdou, fɛn min ye Russie ka ministre des affaires étrangères a ko mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka Mali lajɛ nin waati na Mali bɛ situation min na ko k'a fɔ ko ka kalafili kɛ. O ye ne jigi fa dɛ. Allahu akbar. Ko jɔn de bɛ se ka Mali bɛ cogo min tan k'a fɔ ko ka kalafili kɛ. Ko kalafili kɔni tɛ se ka kɛ. K'u se ye fɛn o fɛn ye ko ka Mali dɛmɛ k'u bɛ Mali dɛmɛ o kan. Abdou, Mali armée de l'air URSS. Anw ka officier caman bɛ yen dɔw taara retraite la dɔw bɛ yen haribi. Mali de ye bourse d'u ma u ka taa pilotage kalan Moscou. Maa caman b'o la. Mamadou Igor Jara fa fɛn min ye colonel général Cheikh Omar Jara ye Ala ka hinɛ la u b'o la. Colonel Aimé Christophe Jara Ala ka hinɛ la o b'o la. O n'a ɲɔgɔn caman armée de l'air la pilote jɔlen fɛn o fɛn minnu taara retraite la minnu bɛ yen sisan a caman taara ka formation kɛ Russie la de Musa Tan na u taara mikiw hélicoptère hali bandaw yɛrɛ b'o la o bandaw ninnu bɛ mun ka formation kɛ hélicoptère kɛ Russie la de Ismaël Wage colonel Ismaël Wage ninnu bɛɛ y'u ka formation kɛ Russie la de o tuma an bɛ Russie la an b'an bolo bɔ Russie la bolo k'a di jɔn ma an b'a di ntolen jumɛn ma o tuma CEDEAO hakili la barosigi dɔ kɛra Russie la ani CEDEAO ani Mali kalafili ko jɛkulu kelen kelen bɛna sigi organe unique yasa ka kalaw fili a bɛ kɛ jɛlenya la a bɛ kɛ tilennenya la hakili la baro dɔ sigira ministre kɔrɔ Mohamed Ali Bacili fɛ o kɛnɛ kan ministre ye fɛn min fɔ an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn. Kuma kun t'a la ne tun bɛ ɲɛ jɔ jamana bɛɛ ɲɛ la n b'a fɔ a bɛ kɛ tan de ye aw tɛ se k'a fɔ an ye an ka don vote kɔnɔ an ka mɔgɔw ma tɛ liste électorale kan mais n'i m'o baara daminɛ e ma foyi bɔ k'a yira u la hali k'a fɔ n bɛ nin baara la n ma tila donc n tilabaliya de b'a kɛ n b'a fɔ aw ka dɔ fara a kan e ma foyi kɛ o b'a fɔ ko donc i ban quelque part an m'a sigi ka kuma moi je m'excuse hein, parce que kuma nana transition kɔnɔ ko M5 wallahi ne y'a ɲini n'u ka kuma mais ni mɔgɔ tɛ mun b'i jate yɛrɛ problème wɛrɛw de don n'a kɔnɔ an ma ɲininka hali k'a fɔ fanga dira M5 ma aw ta kun ye mun ye ne yɛrɛ ye message vocal to Sogɛlen ko bon i kɔrɔkɛ don n b'a fɛ an ka kuma a m'an jaabi yan bi n bɛ mun fɔ n ye message ci n bɛ mun fɔ donc quelque part ne bolo M5 nalen M5 tun ka a ye déclaration mun kɛ n bɛ chronogramme min kɔnɔ a ɲana taara mun fɛ CNT la a ɲana i k'o fɔ communauté internationale ka mɛn mais wuli ka baara kura dɔ da baara mun ni e nana Mokhtar Wane ni bandaw nɔ la olu ma mun kɛ o kun ye mun ye o ye de ka fichier électoral dilan ne yɛrɛ bolo bi Mali man kan ka don élection kɔnɔ ni fichier électoral ɲuman t'a bolo parce que n'an donna a kɔnɔ sini a bɛ balawu wuli k'a fɔ transition n b'a fɛ u ka to fanga la o tɛ dɛ mais n'an b'a fɛ u nana k'u bɛ ko de ɲɛnabɔ fo u ka se ka fichier électoral fɔlɔ dilan mais anw bɛ mun na ko organe unique de gestion des élections o ye de minnu bɛna élection gérer e bɛ élection gérer n'o y'a sɔrɔ électeur bɛɛ tɔgɔ bɛ liste la n'u tɔgɔ tɛ liste la e mana taa organe unique de gestion fɔlɔ ta a b'i komi tubabu ko k'i ye misi daba bila misi ɲɛ olu bɛ élection fɛngɛ de mais élection ye mun ye e ne mɔgɔ mɔgɔ ni vote ka kan a tɔgɔ ka ye liste la a ka voter o de bɛ Faransi o de bɛ Amérique o de bɛ Union européenne jamana bɛɛ kɔnɔ o de bɛ charte africaine des droits de l'homme kɔnɔ o de bɛ CEDEAO kɔnɔ o de bɛ yɔrɔ bɛɛ o ye sariya de ye an tun bɛ sariya ta k'a ɲɛsin ninnu na walahi n'u tun b'i makun u yɛrɛ bɛ lebu walahi ne tun b'u lebu mais i ni mɔgɔ minnu ka kan ka jɛ baara la n'u ye i koniya baara la u ma baara ɲɛsin la u ma yiri la i bɛ mun fɔ i ko n b'a fɛ an ka ɲɔgɔn ye ka kuma ka message écrit ci k'a fɔ vocal la k'a bila seere b'a la a kɛra ne ka tɔndenw ɲɛna n ka du kɔnɔ n kelen tɛ dɛ tɔndenw sigilen Amadou Sidibé bɛɛ bɛ n y'a wele awa n bɛ nin message to n dɔgɔ i kɔrɔkɛ don Bacili n b'a fɛ an ka ɲɔgɔn ye mais n kun tɛ taa place ɲini na dɛ ne tun bɛ taa hakilina de d'a ma puisque n tun ɲɛ bɛ nin natɔ la mais n'i ma labɛn fɛn mun kama ni Ala y'i sɔn mɔgɔ la a bɛ se k'i dɛmɛ n'i kɔ don a la nin de b'i sɔrɔ donc an bɛ élection waati mun na a bɛna kɛ sa wa a tɛ kɛ sa wa ne t'a dɔn n y'a fɔ bɛɛ ɲɛna diɲɛ yɔrɔ bɛɛ n taara yɔrɔ yɔrɔ n ko ni M5 ni mɔgɔ ye ɲɛmɔgɔya sɔrɔ ne Bacili b'i ka disposition na n b'i dɛmɛ wa n ma bɔ a kɔnɔ n ma ban n ma n yɛrɛ minɛ n ma wele k'a yira n'an ye M5 mɔgɔ ye n ma wele k'a yira n'an ye comité stratégique mɔgɔ ye
mais ñoo beto yi ne re weleli ka message bla téléphone kono ka sebe ka bla même wara ke te do rek de te tan jo mo ka bureau da la comme ni na place ñini na de mata place ñini bolo de ka bla réseau ka bacili ko bo drone do bacili na place ñini shogel bolo mata place ñini te ta bla réseau ka ni ben bunya ni te bunya i mo c'est tout una fa ko bacili kele de kuma do fo bi mais ko mun kera ñoo de fo de ko kele ni o fo no de kele otmane ma ke nya fo di ami ñoo fo mo la donc amena do élection ngono amana be la ben fora ka fo ye aw ka tondew ni to ta to gouvernement ma ñini kula be foi aw yere ka ka tondew ñini u ka recenser u ka do ka ta liste électorale la u ka tu ka carte ñini yelema be keteni ni ne baratun ka kan ka ke gouvernement yere ka nimbolo da ka wuli ni tuwe nimbolo da iba barada mine ne ba do gele u yere kama akunte ka be ulu ka dilema ulu e délai fo kun fɛ de u tɛ Mali kɔnɔ sécurité ko kama yɔrɔ bɛɛ kun tɛ lasɔrɔ k'i bɛ recensement kɛ nɔgɔya la samiya kama yɔrɔ bɛɛ kun tɛ lasɔrɔ argument 120 de tun bɛ Mali bolo k'a fɔ ko délai in bɛ wuli wa tun bɛ wuli fo n'i ma kuma di a dɔnbaga ma fo ni m'u yɛrɛ ka sariyaw da u ɲɛkɔrɔ aw b'a fɔ k'aw bɛ jamana bila mana élection na ka tugun ka t'an bila ɲagami wɛrɛ la a kɔfɛ a ka fɔ dɔrɔn élection kɛra aw da t'a la aw sen t'a la n'a cira a bɛ siranw de kan an ko de nin coup d'état in mun kɛra a ka kɛ sababu ye ka Mali bɔ dinga kɔnɔ une fois pour toutes n'o bɛ kɛ fo bɛɛ de ka ɲininka bɛɛ da ka don a la denmisɛn minnu bɔra ni mugu cira n'u banana denmisɛn minnu bɔra ka désobéissance civile ni fɛnw kɛ n'i y'a lajɛ a 100 o 100 i b'a sɔrɔ 80 tɔgɔ tɛ liste foyi la aw bɛ élection kɛ k'ulu sigilen to résultat mana bɔ la olu bɛ sɔn o ma wa filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na dɔrɔn u bɛ tila ka bɔ tugun puisque u ye kɛlɛ kɛ u m'u niyɔrɔya la u da ma don élection na u ma ɲininka aw taara fanga kura sigi n'o fanga kura ye gɛlɛyani sɔrɔ dɔrɔn u bɛ bɔ o fana kama donc il faut que an ka bɔ nin bɛɛ de kɔnɔ an bɛɛ ka jɛ sa an ka dɔ sigi o y'a sɔrɔ droit dira bɛɛ ma i k'i tɔgɔ sɛbɛn i ka taa voter réellement hali n'an ye élection kɛ nin na droit tɛ Mali moitié bolo ka voter sécurité kama moitié dɔ mun bɛ o mɔgɔw fana tilancɛ tɔgɔ ma sɛbɛn liste kan o élection bɛ taa misa an kana démocratie kɛ papier kan kuma ye an k'a kɛ sɛbɛn ye a mana papier ka démocratie nana grɛkiw de fɔlɔ fɛ yen sɛbɛnni kun t'a la jama bɛɛ de tun bɛ fara ɲɔgɔn kan bɛɛ bɛ ɲininka i hakilina la a bɛ fɔ o ma agora dans l'agora grec o de ye démocratie ye sɛbɛnni kun tɛ ɔ an ka jamanadenw an b'a fɛ dɔrɔn k'u tɔgɔ sɛbɛn u ka se ka voter k'o temps tɛ di an ma dɔ kɛ nin jɔ an t'o temps yɛrɛ d'aw ma a y'a ka vote kɛ a ka taa ka bɔ an da la olu de ye Mali sigi wa olu de ye malidenw dilan wa texte minnu b'a ko fɔ n k'a dilanna an bɛɛ de fɛ CEDEAO créera Bamako ya hôtel de l'amitié la an ka don sariyaw kɔnɔ dɔrɔn n'an donna walahi an tɛ sɛgɛn manamana mɔgɔ si tɛ bɔ i ka jamana la n'i tɛ ka titre kun t'a ɲɛ k'i b'i sigi ne Bacili ɲɛna a bɛ kɛ manamanakan fɔ Mali kan n tɛ sɔn n'i y'a fɔ n b'a f'i ye i ka kɛ président fila faralen ɲɔgɔn kan n b'a fɔ i kana nkalon tigɛ n'i m'a f'i ye i bɛ ko bɔ n na mun de kɛra mais an ka jamana yɛrɛ de bannen b'a yɛrɛ la an ka kan ka taa yɔrɔ yɔrɔ fɛ hali n'an bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ a la fadenya jugu koniya jugu place ko jugu an tɛ ɲɔgɔn yɛrɛ fɛ n'i ko k'i t'a fɛ hali y'i dɛmɛbaga k'i dɛmɛ e bɛ taa min a y'aw labɛn Mali tɛ yɛlɛma tan dɛ fanga ko ɲini place ko ɲini tɛ Mali yɛlɛma sɛbɛ de bɛ na Mali yɛlɛma fo sɛbɛ de ka kɛ ka maliyɛnw sɛbɛ dɔn ka baara kɛ ni sɛbɛ ye n'i bɛ maliyɛnw sɛbɛ ɲini jamana fanga ko la f'i ka élection na bɛn sɛbɛ la n'i bɛ élection na bɛn sɛbɛ la f'i ka fichier électoral ko ɲɛnabɔ de an ye élection fɛn o fɛn kɛ u b'an digi ka taa a ye taa élection kɛ a y'a kɛ tuma si fichier tɛ ka ɲɛnabɔ fichier ko tɛ ɲɛnabɔ Mali la communauté internationale bɛ na dɔrɔn ka mɔgɔw digi k'a ye taa élection kɛ mais u y'o ye papier jɔn na de a bɛ min a bɛ texte jɔn na ko jamanaw ka élection kɛ ni fichier t'u bolo u k'a texte fɔ ne ye u k'a yɔrɔ yira n na n b'a fɛ k'a ye a tɛ yen mais munna olu bɛ nin u sago dicté an kun Mali kɔnɔ tan ala kama maliyɛnw a y'a to an ka kuma a y'a to an ka ɲɔgɔn dɛmɛ dɔɔni n'an ye ɲɔgɔn dɛmɛ an tɛ malo kase yɔrɔ dɔ la place ko an k'o to yen bani an ka ɲɔgɔn dɛmɛ kabini ne ye kuma daminɛ Mali kɔnɔ publiquement a kɛra 2011 maa si t'a fɔ ko ne ye dɔwɛrɛ fɔ Mali la ko n ye politique kuma fɔ n bɛ Mali ko ni sariya ko de fɔ Mali ko sariya ko an ka hakɛw n b'o dɔrɔn de fɔ n tɛ dɔwɛrɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ ne dɔn n'o ye n'an bɛ nin gɛlɛya façon kɔnɔ ne ye transition dɔ kɛ o
un président comme boy droné do a son secrétaire général té comité militaire té transition organe be atité comme boy nedo j'étais directeur de cabinet donc mais do transition na mi do da gele wala mi do da kuma wala ko ni betinya fa arajo nya tagata ni yoje namana adenya namana adenya nabo Abdou Ouattara Biram Diallo Thiou n'i y'a mɛn ko Moribila kosɛbɛ Moribila tɛ Assimi Goïta olu ka dugu jamana ɲɛma a faso tɛ yen siga t'a la ko Moribilakaw fana wulila dɛ Biram Diallo Thiou u ye wulikajɔ kɛ ka tagama min ye olu fɛlata ye ka sanga ni cɛmancɛ fanga baaraw ye u ye o ɲɛfɔ malidenw ni diɲɛma ye Moribilakaw n'o ye colonel Assimi Goïta a bɔ dugu ye Moribila yɛrɛ k'a bɛ Kɛnparana mara de la kosɛbɛ kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi ka kalafili jagoya Mali kunna olu tɛ jɛn n'a ye bi olu tɛ jɛn n'a ye sini wa min ye colonel Assimi Goïta ye k'a lafasa a ka dɔ fara a ka baaraw kan a k'a dɔn k'a fɔ malidenw b'a kɔ bi u b'a kɔ sini a ye baara min daminɛ n'o ye yuruguyurugu kɛlɛli ye a ye baara min daminɛ n'o ye lakana baara ye lakana ka se ka sabati jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ olu b'a dɛmɛ o waleyaw la politisiyɛn maa minnu bɛ yen n'olu bɛ fɛ ka jamana jigi dingɛ kɔnɔ minnu b'a la su ani tile ko kalafili ka kɛ minnu b'a la ko jamana fan 80 ɲɔnbɔɲɔn ko bɛ yen ko o bɛ an bolo u ko olu ma jɛn ni o ye bi u ma jɛn n'a ye sini olu kɔni bɛ min ɲɛfɔ u b'a laɲini k'a fɔ ni jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen sera ka lakana maa minnu bɛ yen n'olu bɔlen bɛ u sigiyɔrɔ la n'olu bɛɛ lajɛlen sigila ka na ni dun ka fa sabatira kalafili koɲaw an bɛ se k'a bila sen kan kosɛbɛ u ka wulikajɔw kɔnɔna la maa caman bɛ yen minnu ye nin kumakan ninnu ɲɛfɔ sɛbɛnfura dɔw tun b'u bolo sɛbɛnni dɔ kɛlen don a kan k'a jira k'a fɔ u ma jɛn n'a ye kalafili ka jagoya malidenw kunna olu b'a laɲini k'a fɔ Mali ye malidenw de ta ye kosɛbɛ ni malidenw farala ɲɔgɔn kan ka bɛn kelen ma ka hakilina minnu ta o de bɛ bila sen kan kosɛbɛ u dara la fana k'a fɔ min ye olu bɔdugu mɔdugu den ye n'o ye colonel Assimi Goïta ye maliden fanba an bɛ se k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen yɛrɛ dalen don a la bɛɛ lajɛlen tugulen don a kɔ kosɛbɛ ka sabu kɛ a ye baara minnu boloda nin ye an bɛ don min na i n'a fɔ bi kabini Mali yɛrɛ sigira Amadu Tumani Ture Ala ka hinɛ a la ale bɔlen kɔ fanga la kosɛbɛ Assimi Goïta ta in ɲɔgɔnna k'a ma kɛ a bɛ baara mun na u ka dɔ fara o kan kosɛbɛ jamanadenw de ka haminanko bɛ ta ba la sigikafɔba mun bɛna kɛ fininɔgɔ bɛ ko k'a jɛ siga t'a la ni maliyɛnw ni dɔngɔ ye fɛn min ye fanba taara yɔrɔ min o de bɛ ta ba la siga t'a la nka Moribila kɛnɛ in kan kumakan dɔw sɔrɔla yen dɛ kumakan dɔw sɔrɔla ayiwa u ka dugutigilakaw n'u ka laadalamaw maa caman ye kɔrɔfɔ dɔ ɲɛfɔ ka sanga ni waleya in ye Akilina ka ban jama janka tɛmɛni kuma ye ko yan'a ka kuma daminɛ n bɛ Ala fo k'a bɛ masa Ala fo k'a fo ka se k'a fo k'a fo ka foli baramaliko di Ala ma ale de sera ka nin kɛnɛ in jira an na ale ni min ye nin kɛnɛ labɛn k'a da an ma hɛrɛ la o la baden la kuma ye jan tɛ ne fɛ e ta ye ka jama bisimila jari ka jama bisimila n bɛna foli di ayiwa mɔgɔw natɔw ma minnu bɔra i n'a fɔ Bamakɔ ko ka se Segu ka se San ka se Kenbarina kaso la bɔ Kucala ka na ayiwa Solomaso ni Kuɲanaw ani yɔrɔ tun fɛn o fɛn sen y'an se yan mɔgɔ mɔgɔ y'i sen ta ka na nin kɛnɛ in kan n ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen k'aw ni ce aw ni baraji fɛn ma min na tɔ sɔrɔ fɛn ma min na tɔ sɔrɔ an ka na taa tɔ sɔrɔ ko foyi foyi kana to tuguni ne kana o k'i sira nin kɛnɛ in tiɲɛ yɛrɛ la a diyara ne a bonyana k'ale wasara an bɛ kɛnɛ min na nin ye nin hɛrɛ kɛnɛ de ye hɛrɛ kɛnɛ don nka n bɛna jama bɛɛ lajɛlen fo ne bɛ min ɲini jama fɛ ayiwa ta ye ka transition ka citoyen jama baraka la dugutigiw baraka la jama bɛɛ lajɛlen baraka la n'i y'a ye nin kɛnɛ in na kɛnɛ gansan tɛ hakilima de don parce que ka sababu kɛ mun ye tiɲɛ yɛrɛ la jamana in a sɛgɛnna ni jamana in sɛgɛnna n'Ala y'a segin ka den sɔrɔ siw ma an ko an ka ɲɛnajɛli kɛ ka ɲɛsin u ma k'aw supporter min bɛ se ka kɛ nka o kelen tɛ dɛ an fana b'a la an bɛ k'u jɛmɛ an b'o jɛmɛ min bɛ se ka kɛ ayiwa an ka ɲɛsuma n b'a ɲini Ala fɛ kɛlɛ min bɛ jamana in kɔnɔ n b'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kolo suma Ala k'a kolo suma
k'a ɲini malidenw bɛɛ fɛ bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma fitinɛ in tɛ foyi ye ni bɛn tɛ yɔrɔ la yɔrɔ tɛ ɲɛ moribila dɔrɔn tɛ kasola dɔrɔn tɛ san dɔrɔn tɛ kucala dɔrɔn tɛ n b'a ɲini jamana in bɛɛ fɛ bɛɛ lajɛlen cɛ fara muso kan bɛɛ ka bolo di ɲɔgɔn ma sɔrɔsi ninnu jɛmɛ ni bɛ se ka kɛ an jamana in a ka ɲɛsɔrɔ n tɛ bɛɛ ɲɛ b'a la ala sago. jamana in cɛ a ye kɛra fatugutigi ye. kana murudakaw dɛmɛ parce que n'an ye murudakaw dɛmɛ an y'an yɛrɛ dɛmɛ an tɛ dɔwɛrɛ ye murudaka tɛ i mana kɛ fɛn o fɛn diɲɛlatigɛ la i ye murudaka de ye donc an bɛna ka na aw fo ka waleɲuman dɔn ka yira aw la k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn bolo su an bɛ ɲɔgɔn bolo tile baara in an y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ fɛ an y'a laban ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ min y'a hakilila ɲuman sɔrɔ n'o ye fulakɛ ye an bɛ foli k'a ye jɛɲɔgɔnw u y'an wele an farala ɲɔgɔn kan an ye baara in bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ donc bi an b'a kun jɛyɔrɔ la an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen ye bon nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ an b'a yira aw la k'a fɔ transition in an b'a kɔ sini an b'a kɔ bi an b'a kɔ sini o ma se dala fɔli ma karisa i cɛ ka ɲi o ye fɛla ko ye mais ni dugu jɛra bɛɛ b'i ye bɛɛ ka ŋaniya dɔnlen don ayiwa anw ka kuma man ca a ko la an bɛ baara de kɛ. merci président. donc association min nana n bɛ ka kuma association tɔgɔ la association wulilen don k'a jɔ depuis Asimi nana fanga na o sababu ye mun ye ne ni fulakɛ ani Asimi yɛrɛ balimakɛ an sigira an kumana ko in na kosɛbɛ fɛn caman bɛ yen an tɛna se ka bɛɛ fɔ kɛnɛ kan n'a ka baara kɛ pour que transition ka se ka Asimi ka se ka sankɔrɔ donc an bɛ min ɲini aw fɛ murudakaw an kɛ kelen ye aw kana kɛ dala fɔli ye a ye kɛ kelen ye a ye ɲɔgɔn sen bila aw ka ɲɔgɔn bolo minɛ a ye ɲɔgɔn sen bila aw ka ɲɔgɔn bolo minɛ an kana kɛ politiki ko ye transition ko ye politiki ko tɛ an fɛn bɛɛ filɛ yan colocation politique b'an bɛɛ la mais an bɛɛ y'u to yen k'an ka transition dɛmɛ parce que n'i y'a mɛn jamana n bɛ fɛ ka jamana mara o b'a sɔrɔ jamana yɛrɛ bɛ yen ni jamana tɛ yen mɔgɔ min nana k'a bɛna jamana wuli ka jɔ hakɛto ɲini jama bɛɛ lajɛlen fɛ n b'a yira aw la k'a fɔ Asimi yɛrɛ balimakɛ o b'an cɛla yan an t'a dɔn an b'a ɲini a fɛ a ka wuli ka jɔ mɔgɔw k'a ye Asimi balimakɛ de don Abdulkari Goyita ka fɔ ka kuma jeunesse tɔgɔ la ne ye Morila commune jeunesse président ye Karimu Goyita nka n bɛna kuma ni furula min ye o ye san cercle bɛɛ jeunesse président a tun kan ka ye kɛnɛ kan ka daluwa kama a ma kɛnɛ sɔrɔ a ye n yamaruya ko n ka n kan fara a t'a kan o b'a jira k'a fɔ ko n bɛna fɛn min fɔ kɛnɛ in kan yan n t'a fɔ ka tamagaya n t'a fɔ k'a kɛ ni kuma dilan ye n bɛ k'a fɔ ni san cercle jeunesse bɛɛ ka hakilina de ye o président min ni o ye Ousmane Santara ye donc donc nisɔndiyalen don ni ye fili kuma min fɔ yan nisɔndiya fili de don n bɛ hakɛto ɲini kɛ o la anw denmisɛnw an ka foli bi an b'a n'a fɔ ye kɛnɛ kan dakuruɲɛ kelen na ani an ka ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen foli minɛnabagaw bɛɛ an ye bɛɛ fo foli minɛna ni an fila yɔrɔ min na ka tɛmɛ min kan dabɔ kama tɛ a yafar'i ma jeunesse tɔgɔ la an faw bɔla o ye kuma fɔ k'a ban an tun bɛ k'u ɲɛfilɛ nin kuma in de fɔli la olu bɛ ci fɔ k'a don anw da an b'a waleya jeunes mɔgɔ minnu bɔla ka kuma ko ka transition soutenir est-ce que ka transition soutenir de don wa ne bolo ka jeunesse soutenir de don ka da mun kan président de ko jeunesse ko o tɛ fɛn bɛɛ ye donc a ka jeunesse ko tɛ kulon ye donc denmansa ka jeunesse ko tɛ kulon ye donc n'olu fana ko k'a fɔ ko an ka transition soutenir transition min ko jeunesse ne hakili la jeunesse aw ka kan ka sewa o la a ye tagara fɔ aw yɛrɛ ye o la donc o transition mun de bɛ yen ko tile damadɔ k'o ka mandat ko o ka dafa ko vote ka kɛ a ma daminɛ dɛ jɔnniw de bɛ vote aw tɛ wa a bɛ vote wa. Donc là, an bɛ président fo o min président de la république colonel Asimi Goyita ani a ka chef de gouvernement u bɛ kɔ yan n'o ye Choguel Mayiga ye donc ani a ka gouvernement ani jamanadenw bɛ an bɛ bɛɛ fo ka hakiliɲumanya na min ko transition tɛ se ka baara in kɛ ka ban nin waati kunkurunin kɔnɔ anw ni olu de don donc transition an y'a ɲini u ka mandat san 5 ye an ka laɲini fɔlɔ ye
denmisɛn an jamanatigi caman ye nin nana ko furanjɛ fangatigi a ye min kɛ a bɛ sira min kan anw ɲɛ b'a la an ye tɛmɛlenw fana caman ye an danganiyalen don a kan ko ni wagati sɔrɔla a bolo a bɛ se ka anw nimisi wasa a bɛ se ka Mali jamana nimisi wasa a bɛ se ka halisa an malidenw bɔ an ka jɔnya na k'a kɛ yɛrɛma hɔrɔn ye o kama na anw y'a ɲini a ka lajɛli san 5 ye n'o ma dafa dɔ ka fara a kan ne bɛ yan Kucala jamanatigi tɔgɔ la ne tɔgɔ ye Gawusu Watara nka anw bɛ kɛnɛ min kan n'an ka kumakɛlaw bɛ yan an bɛ yafa ɲini u fɛ ka sira d'an ma n'u ma sira d'an ma donc ni kumatigiw ye kuma d'an ma nin ye ne yɛrɛ ka kumakɛla ye Kucala nka nin ye ne yɛrɛ ka kumakɛla ye Kucala ni Ala y'a kɛ ne n'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan bi n'a togo minɛ na dɔwɛrɛ tɛ n bɛ min fɔ a k'a lase aw ma an nakun tɛ fila ye transition in k'a soutenir an b'a soutenir mun na a ka kɛwale de b'a nana a bɛ ka min kɛ an y'a ye an b'a mɛn dɛ an y'a ye ni o bɛ cogo min na k'a fɔ mɔgɔ min b'i jɔ bi Mali la ko ka élection kɛ ne yɛrɛ t'a faamu cogo si la élection bi kɛ Mali yɔrɔ min na ko n'a kɛra k'a ye dɛ ou bien Bamakɔ parce que attaque k'a fɔ ko a ma kɛ Mali an tun bɛ fɔlɔ ni kɔrɔfɛla ye le nord mais bi anw yɛrɛ fɛ Kucala an bɛ da an tɛ sunɔgɔ u donna an bɛɛ kan n'a fɔra ko ka taa ni bureau de vote ye o yɔrɔ fɛn fɛn na o tuma élection bɛ kɛ cogo di ne bɛ fɛn kelen fɔ a ye a y'a lajɛ mɔgɔ o mɔgɔ parti politique ka don aw kan ko ka élection kɛ a b'a ɲini u fɛ u ka taa dabɔ kɔrɔ fɛ n'u sera k'a kɛ n'a ɲɛna kɔrɔ fɛ walahi a bɛ ɲɛ anw fɛ yan siga t'o la donc n'o ma kɛ mɔgɔ o mɔgɔ bi wuli k'i jɔ bi ko ka taa élection kɛ Mali la ne ma d'a la ni Mali ɲin don ne ma d'a la ni Mali ɲin don dɛ parce que mɔgɔ ninnu mɔgɔ bilen ninnu don b'an kan ni fɛn min ye anw bɛ fɛn fɛn na surtout min kɛra sisan transition ye min kɛ sisan fanga ye min kɛ u yɛrɛ a kɛ presselen don ka sira d'u ma u ka taa n'u taara ayiwa fɛn min bɛ yen an y'o si dɔn ka ban mais komi u y'a ye k'a fɔ an fana prelen tun don u ka tagali kama u banna ka taa aw yɛrɛ ɲɛkun na hali sini u bɛ tila fɛn min jumɛn de kama k'an terete olu t'an ka hɛrɛ fɛ mɔgɔ mɔgɔ b'a la ko bi ko vote ka kɛ Mali la walayi tubabu jɔnw don ayiwa Kucala dugutigiw tɔgɔ la u ye ci bɛna kuma min lase aw ma cikan bɛ se o de ye nin ye k'a lase jamana transition ɲɛmɔgɔw ma k'an b'u ko bi an b'u ko sini o bɔlen kɔ a la fɛn min ye Kucala chambre d'agriculture président ye Seku Kulubali u tun nana Bamakɔ yan ka na lajɛ dɔ la séminaire dɔ la nka u seginnen u taara ale taara Moribi la nin lajɛba in nin kɛra Seku Kulubali ɲɛna a ye fɛn min sɔrɔ séminaire nin na ani Moribi la n'o ye Asim Goyita faso ye a cɛkɔrɔbaw n'a musokɔrɔbaw a n'a denmisɛnw dugudenw olu ye min fɛn min fɔ ani Seku Kulubali an b'a lajɛ ni Amza bɛ fɛrɛ kɛ an n'a ka ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru la a ka ɲɛfɔli k'an ye Seku Kulubali i ni ce an b'a jira mɔgɔ la fɔlɔ k'a fɔ e ye Kucala chambre d'agriculture ɲɛmaa ye aw nana dɔgɔkun furancɛ in kɔnɔ aw nana Bamakɔ a kalan tun bɛ mun de kan an nana Bamakɔ an nana ci mun na o de ye appel d'offre ye i n'a fɔ appel d'offre n'i y'a jateminɛ appel d'offre wɛrɛ tɛ o ye kɛfɛn minnu bɛ kɛ sɛnɛ i n'a fɔ engrais b'o la ani bin fagalan ni fɛn ɲɛnama fagalan o sugu labilali an kun nana o de la Bamakɔ an y'a daminɛ n'a hakili la an y'a kuncɛ fɔlɔ wala an na kuncɛ o donna o lancement Kucala dɔrɔn de tun b'a la wala maa wɛrɛw tun b'a la Kucala dɔrɔn tɛ kɔɔrisɛnɛ mara bɛɛ tun b'a la Kucala tun b'a la Sikaso b'a la Fana b'a la Westwell b'a la Kita b'a la o ye sɛnɛkɛla kunda ye n'i ye structure dɔw ta n b'a fɔ gouvernement ka yɔrɔ kun b'a la ani stabilité ani direction Westwell ani APCAP ka fara an ka mandataire administration mandataire ani ministre des finances olu fana se kuma la fɛn fɛn da bi don Mali sɛnɛko la olu bɛɛ kelen kelen ka
denw kun b'a kɛnɛ kan a lajɛ in a kun cɛra ka ɲa a kun cɛra hɛrɛ la la bonya kɔnɔ a wula bonya kɔnɔ a baara in kɔnɔna na aw ye faamuyali sɔrɔ a la an ye faamuyali sɔrɔ a la parce que an fana ta kun de ye ka baara in kɔlɔsi anw minnu tɛ fɛn ninnu wari sara n'i y'a jateminɛ jamana kɔnɔ bɛɛ kelen kelen jɔyɔrɔ bɛ jamana jɔ la ni y'anw sigalaw ta an jɔyɔrɔ b'a la komisariw jɔyɔrɔ b'a la gouvernement jɔyɔrɔ b'a la sodaga bɛ sigi bakulu 3 de kan ni bakulu 3 de fana bɛ kɛ sababu ye ni sɛnɛ bɛ yiriwa an fana y'a ɲini k'a fɔ gouvernement ni fournisseur fɛ kɛ fɛn ninnu prix ka se ka nɔgɔya a ka kɛ ɲuman ye anw seko kɔni an bɛ sɛnɛ kɛ n'a filera an ma an b'a wari sara o y'an jɔyɔrɔ ye fournisseur fana jɔyɔrɔ ye o ka se ka na n'a ɲuman n'a nɔgɔma ye gouvernement fana jɔyɔrɔ ye jumɛn ye ni nɔgɔya bɛ jɔ a la cogo o cogo ale fana ka se ka nɔgɔya ka fara fournisseur ka nɔgɔya ka a jigikɛlaw ma o bakulu 3 in de kan Mali sigilen don mais ni janfa ma bɔ a la fana ni Ala sɔnna hɛrɛ bɛ bɔ a la parce que Mali ko caman bɛ yen janfa de b'a tiɲɛ a bɛ jɛ ka ko dilan mais dɔw bɛ janfa kɔfɛ ne dun b'a dɔn ɲina commission kɔnɔ janfa t'a la a kɛra n'an yɛrɛ y'a jateminɛ commission kɔnɔ ɲina maa si tɛ yen i bɛ se k'a fɔ ko i bɛ janfa ta mɔgɔ mun ɲɛna an bɛ ɲɛsin bɛ k'a fɔ a ka kɛ ko cogo ɲuman na wala Ala sago bɛ a bɛɛ la. Ayiwa Seku Kulubali samiya kɔni n hakili la a fori la an bɛ yɔrɔ min na i ko an ye taamaseere minnu ye o fɔ ne an bɛ ka don o kɔnɔ sisan voilà c'est ça fo ne yɛrɛ bɛ aw minnu ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaaw ye aw sigilen don ka mun de kɔnɔ ɲinan samiya la bon an kɔni sigilen don ni mun ye an kɔni sigilen don hali n'a ma ɲɛ yɔrɔ bɛɛ la yɔrɔ dɔw la kɔni ja ye cɛnni kɛ nka an kɔni hakili don k'a fɔ mɔgɔw ja kana wuli i n'a fɔ ko bi balo ma sɔrɔ o fɛn tɛ hali ni san nana ka kori i b'a sɔrɔ dɔw ti dɛsɛ k'u ka foro siɲɛ bin bɛ dɔw tiɲɛ ji bɛ dɔw tiɲɛ kosɛbɛ mais ɲinan kɔni an hakili sigilen don k'a fɔ anw taara ci min yɛrɛ la Bamakɔ n'u ye kɔɔri kunnafo ye n'Ala sɔnna kɔɔri ɲuman bɛ ka sɔrɔ et puis an sigilen bɛ ni hakɛ min ye ɲinan ma da la ni hakɛ de la ka sɔrɔ Mali kɔnɔ joli a fɔ an delila ka dɔɔni 800 sɔrɔ ka tɛmɛ dɔɔni mais ne kɔni b'a dɔn an bɛ tɛmɛ o kan ɲinan ni Ala ka diɲɛ an bɛ 1,000,000 sɔrɔ miliyɔn 1 yɛrɛ kɔni an m'o ɲɛ sigi kan nka fɛn kun fana ye 800 ni kɔ ye kɔni an kɔni sigi dalen bɛ o kan tabarikala baara kun fɔlɔ fana y'a jira kɔɔri yɛrɛ fana ɲuman na ani a gare yɛrɛ janya na vraiment a technicien kɔnɔ y'a jira k'a fɔ fana sigi sigilen don kan voilà o b'a jira an taara baara min na n'u ye kɔɔri ko kunnafo ye ɲinan in kɔni an b'a fɔ alhamdulilayi mɔgɔ minnu tun b'a baara la sɛnɛkɛlaw ye technicien ye gouvernement o an bɛ bɛɛ fo k'a fɔ a baara kɛra ni kelenya ye a kɛra ni hakili ye parce que n'aw jɛra ka aw hakili kɛ kelen k'aw ŋana kɛ kelen Ala b'o dafa a y'o taamasiyɛn kɔni ye an bɛ cɛmancɛ fanga la aw ye sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaaw ye n'i y'a mɛn an bɛ panga poroti fɛn o fɛn na dumuni b'an kɔnɔ dɛ a ka dun ka fa ko o nɔgɔya nka aw minnu ye ɲɛmaaw ye cɛmancɛ fanga ani CEDEAO ka gɛrɛnden e y'a ye cogo di ne b'a fɔ dɔrɔn maliyɛn bɛɛ ka jɛn ni tɔɔrɔ ye parce que mɔgɔ n'i ma sɛgɛn tɛ hɛrɛ sɔrɔ o ye tiɲɛ parce que an maliyɛnw fana delila mun na mɔgɔw ka an ka dɛmɛ ti laban an fana ka jɛn ni sɛgɛn b'a fɔ maliyɛn bɛɛ kelen kelen an ka jɛn ni sɛgɛn an ka to yɛrɛma hɔrɔnya na kosɛbɛ parce que an ye cikɛla ɲɛmɔgɔ cikɛlaw kɔni bɛ ka mun fɔ an ye k'a fɔ an fana ka jɛn ni tɔɔrɔ dɔ ye ka taa duguma fɔ sanfɛ bɛɛ ka dɔɔni bɔ mini dilan an k'an bolo d'an dusu la an fana ka muɲu ka tɔɔrɔ dɔn a ka dɔn Mali y'an ta ye n'an ma muɲu ni tɔɔrɔ ye an ka Mali t'an ta ye cikɛlaw kɔni ka yeta ye o de fɔ anw ye cikɛla ɲɛmɔgɔ ye k'a fɔ an ka ɲɛmɔgɔ ye o poro u dusu la u kana kɛ ni kɛlɛ ye wa u kana bɔ Mali danbe kan a k'u ka to Mali danbe kan Ala b'an dɛmɛ o kan fana mais n'u y'a kumakan duman fɔ jamanadenw ye k'a sɔrɔ u taara janfa siri ni mɔgɔ wɛrɛw ye o de b'a to an bɛ fɛn minnu o tɛ sɔrɔ an bɛ maliyɛn cɛ n'an bɛɛ fo mɔgɔ ŋana ye k'a fɔ Mali ka bɔ diɲɛ kɔnɔ an bɛ bɛɛ fo ka tila ka arajo ɲɛta fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka fɛn fɛn bɛ arajo ɲɛta lamɛn n'i bɛ fɛ arajo ɲɛta ka di an bɛ bɛɛ fo ka dugawu kɛ arajo ɲɛta ye k'a fɔ an bɛ fɛn ɲini hɛrɛ la Ala k'a sabati a n'aw yɛrɛ girinna ye k'a fɔ jamana in ka kɛ hɛrɛ jamana ye cogo min na an b'a fɛ Ala k'a kɛ ten aw bɛ fɛn fɛn na a ka arajo ni a télévision Ala ka a sankɔrɔta aw bɛ ka baarakɛla Ala ka n'aw bɛɛ sankɔrɔta Ala kana an siri mɔgɔ la Ala kana an jɛ mɔgɔ Ala k'an bila Ala yɛrɛ amin ya rabi amin kunnafoniw fɛ an y'a mɛn k'a fɔ ko kunasininkaw ye lajiba kɛ a lajɛ in tun bɛ ko ka cɛmancɛ fanga ko ka u juguruma dondon tiɲɛ don wa e tun b'a kɛnɛ kan ne kuma ka tiɲɛ de don dugu dɔ bɛ san mara la ko Kenbarna o arrondissement
malitigiw ni sɛnɛkɛla de farala ɲɔgɔn kan ka wele bila an ma ko u fana bɛ fɛ ka taa camancɛ fanga kɔkɔrɔ don o de kɛra tile 13 an sera kɛnɛ kan o kɛra fana lajɛ in kɛra Kɛnparana de a kɛra Kɛnparana dugu dɔ la ko Morubila o ye président yɛrɛ bɔ dugu ye Assimi Goïta Assimi Goïta yɛrɛ ka dugu ye Morubila ye ka dugu tɔgɔ Moribila jama bɔra jama bɔra kaba ko jama de don mɛyangaw ni bamananw ani bɔbɔw ani sɔmɔnɔw ani fulaw mɛyangaw bɔbɔw fulaw ani sɔmɔnɔw anw kɔni b'a la anw bɛ ni jɛ o jɛ bɛ yen anw kɔni an bɛ k'a la n y'a dɔn maa caman tun b'a kɛnɛ kan maa caman tun b'a kɛnɛ kan maa yɛrɛ kɔni ma hakɛ si y'a jamana kumaw la bakuruba mun fɔra yen i bɛ se k'o fɔ an ye kuma bakuruba mun fɔra yen ni o tile ordre du jour yɛrɛ ye dugutigiw ka laɲini tile mun ye ka fara jama fɛn fɛn bɛ yen ko u tɛ foyi ɲini jamana ka basigi kɔ parce que n'i y'a jateminɛ olu ka mara la bi fagali cayara fo ka taa dama tɛmɛ kosɛbɛ ko mara tɔw dun bɛ ka fɔ ko u b'a ɲini ka élection ko sɔrɔ ko jamana ka basigi dugutigi minnu tun bɛ kɛnɛ kan olu ko ten non dugutigi minnu bɛ kɛnɛ kan u bɛ taa dugutigi kɛmɛ 2 ni kɔ la donc u ka laɲini ye k'a fɔ ni fagali bɛ ka kɛ olu ka mara la ni mara tɔw ko ka olu filɛ minɛ a ka kan olu fana k'u ŋaniya yira tant que ni jamana ma basigi olu hakilina tɛ k'a fɔ ko élection ka kɛ sisan a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ olu fana fɛ fara olu bɛ transition fanga ni kɔkɔrɔ don a tila k'a ɲini u fɛ u bɛ ka wulikajɔ min kɛ ka jamana hinɛ minɛ u ka dɔ fara o kan u kana mɔgɔ bɔ mɔgɔ la mɔgɔ fɛn fɛn ye ni u cɛsirilen don jamana jɔli la u ka u bɛɛ hakilina lamɛn jamanaden bɛɛ ka hakilina u k'u mako don o jamanaden bɛɛ hakilina na komi an fana sɔnnen bɛ k'a fɔ u cɛsirilen don k'a fɔ u bɛna jamana in bɔ diɲɛ kɔnɔ kosɛbɛ ni dira kɔlɔn kɔnɔ n'u ko k'i sama ka bɔ i fana kan k'i bolo kɔrɔta mali yɔrɔ min na ko bi an bɛɛ kan ka an ŋaniya fara ɲɔgɔn kan jamana bi bɔ fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn an kan ka olu bɛɛ sonsoro ka jamana in ɲini fɔlɔ mɛ jamana wɛrɛ b'a fɔ mali b'a sɔrɔ mali yɛrɛ de bɛɛ fɔlɔ o laɲini yɛrɛ kɛra k'a fɔ ko ka élection ko sonsoro et puis an ka dɛmɛ bɛɛ transition ye wa an b'a ɲini fɛ fana u kana sera k'a fɔ ko bagabagali minnu bɛ ka ta fɛɛrɛ k'u kana sira u ɲɛ tabarikala o de tun ye laɲini kumabaw ye i ka kuncɛ kuma ye jumɛn ye Seku Kulubali ɲininkali kɛ fɛn min na yarɔ ne b'a dɔn ka bi ni bi tɛ aw hakilina ye jamana in ka ɲɛtaga ye fo a fana ye radio tɔgɔ da ko radio ɲɛta an b'a fɔ jamana den bɛɛ ne yɛrɛ ka laɲini ye o ɲɛta ka sabati mali kɔnɔ tabarikala o dun tɛ se ka sabati n'an ma sɛgɛ dɔ ko fɔlɔ fo an ka sɛgɛ dɔ kɛ an ka sɔrɔ k'an yɛrɛ sɔrɔ hali n'i y'a ye mali dɔw de ye sɛgɛ kɛ fɔlɔ an ka sɔrɔ ka kɛ mali n'a ma ɲɛ ko a bɛ ka tiɲɛ fɔ anw fana ka tɔɔrɔ dɔ kɛ puruke a ka se ka ɲɛ o de la an bɛ jɛ ni jamana minnu bɛ bagabagali la an k'an tulo ci o la an ka ɲɛ ci o la an ko fana faso ka k'an ta ye n'i bɛ mɔgɔ ka mara la k'a fɔ k'i b'i yɛrɛ sɔrɔ kuma o kuma o tɛ kɛ o tigi ka hakilina ye mɛ n'i ye o tigi ka hakilina mɛn dɔrɔn i tɛna yɛrɛ sɔrɔ o de ye ne hakilina ye k'a fɔ maliden bɛɛ an ka sabali an ka bolo da tu la an b'a fɔ ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala ka tiɲɛ dɛmɛ ala tɛna sigi ka na tiɲɛ dɛmɛ an ka kɛwale de bɛ tiɲɛ dɛmɛ wala o de tun bɛ ne bolo ka tila ka dugawu kɛ arajo ka dugawu kɛ aw bɛɛ ye ala k'an bɔ bolo la an bɛ fɛn fɛn ye hɛrɛ la ala k'a k'an ye tabarikala amina yarabi ala ka an kisi fantanya ma amina yarabi amina i Kulubali an bɛ Kucalaka bɛɛ lajɛlen fɔ i tɔgɔ la an bɛ maaw hakili jigin tuguni k'a fɔ Kucala chambre d'agriculture ɲɛmaaba o ye Seku Kulubali ye an n'ale de tun bɛ nɛgɛjuru la Seku i Kulubali k'an bɛ Kucalaka bɛɛ fo o bɛɛ b'a minɛ Jalo aba merci chéri ya macaroni ka di dɛ ni macaroni lakika ye pastaroma ye alikamamugu gɛrɛgɛrɛ ye min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ Mali la yan Kapal SA fɛ macaroni pastaroma a ye ɲɛna cɛ ka ɲi wa a dundala ka di pastaroma a sugu ka ca yaasa bɛɛ ka ni dingɔ sugandi escargot piseli spaghetti vermicelle ani bayani a bɛ sɔrɔ butikiw alimentation supermarché sugu Mali fan bɛɛ n'aw mago b'a caman san ta la aw ka se goloni na u jaba la ba la wala a bɛ weleli kɛ 20 21 65 30 20 21 65 30 Pastaroma a nan dan ka di
a nama kɛrɛbɛtɛ awɔ pastaroma nantan ka di a nama kɛrɛbɛtɛ kunamana dɔnkibaru kuma sera nawumana kunamana tiɲɛ di kunun dɔ don nawumana Abdou Ouattara an bɛna politiki bunaku kan fɛn min ye Modibo Sidibe maa kalandenw b'a fɔ ko Modibo Sidibe ko c'est un homme d'État ale ye fɛɛrɛ dɔ sɔrɔ bɛrɛbɛrɛ tɔn caman m'o sɔrɔ dɛ ka yaala kinw kɔnɔ ka t'i sigi teminaw kɛrɛfɛ denmisɛnninw u hakilina ta sɔrɔ ka baro k'u fɛ ka fitiri ni safo seli a ka sɔrɔ ka taa ka so a y'o kɛ yɔrɔ caman dɔgɔkun furancɛ in kɔnɔ ko collectif Mali kurunba a sera misirakaw fɛ yen a sera yen a n'olu ye barosigi kɛ a ye fɛn min fɔ la an tɛ a lamɛn. Assalamualaikum aw bisimila Dirisa e tɔgɔ Dirisa Dambele Dirisa Dambele o de ye Dirisa Dambele ka se mais n ka kuma n'a y'a to tuguni n ka coordinateur fɛ n'o bɔ sen para ye o nana an dɛmɛ an ka ci la an bɛ wuli aw fɛ ala k'aw ɲuman na an da kun ye lajɛ mun ye ala ka faamuyali d'an ma sirakaw aw ni ce ale ka na aw ye aw ni baraji. Jama alhamdulillah ne ye Cheikh Oumar Sanogo collectif Mali Kurumba an y'o de marakan de don ça veut dire que Mali Kura ale ko Mali Kurumba maintenant effectivement an ka collectif an farala ɲɔgɔn kan an bɛ ɲɔgɔn kan mɛnna depuis collectif tɔgɔ tun tɛ yen depuis les années 96-97 fara in bɛ da yan tuma min na an bɛ ɲɔgɔn fɛ ka tila ka bɔ yen ka na école-so kɔɲɛ na au niveau du CGS parce que école-so tiɲɛnen don cogo min na an ye baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ mais Mali bɛ cogo min na a dogolen tɛ mɔgɔ si la bɛɛ ka hakilila ye fɛn dɔ ye Mali kan mais bɛɛ bɛ bɛnnen don min kan ça va pas o kosɔn de anw ye pour fara ɲɔgɔn kan Mali Kura ni marakan na Mali Kurumba pour que an bɛ se ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan cogo min na parce que mɔgɔw ye catégorie fila ye n'i ko mɔgɔ ma ko yelen filɛ yan dɔw bɛ se ka taa mais dɔw ni m'olu tɛgɛ minɛ yɛrɛ de ka taa u tɛ se ka taa donc nous on est là pour que mɔgɔ minnu bɛ se ka taa an ka yɔrɔ yir'u la et ni minnu tɛ se ka taa an n'u bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na k'u tɛgɛ minɛ collectif min kun y'o ye effectivement école-so la an ye caman kɛ Mali politique mɔgɔ bɛɛ b'a kɔnɔ politique mɔgɔ bɛ mun présenter population na kelen ale yɛrɛ ka personnalité ye jumɛn ye fila donc critère ninnu bɛ bolo o de kan donc siga t'a la anw ka collectif kɔni ye min bɔ o ye Modibo Sidibe mais o y'anw ka analyse ye donc il faut k'a yɛrɛ ka na min b'a fɛ a ka fɔ a hakilila ye min ye Maliko la a ka fɔ bɛɛ k'i tulo dayɛlɛ k'a lamɛn min ma min faamu ɲininkali bɛ yen jaabili bɛ yen. Donc Modibo Sidibe du 7 novembre 1952 a bangera o kɔnɔ fo ka taa se 2011 ma fonctionnaire bɛ polisi tun don fo 2011 a taalen retraite la. N'a fɔra ko ne ka don kuma la yan nɔ a bɛ gɛlɛya an ma cogoya dɔ la parce que programme n'i ko k'i b'a présenter an bɛna taa an b'a ta an bɛ min ɲini o ye an ka hakilina falen hakilina min b'aw la gɛlɛya min b'aw kan miiriya min b'aw la ka aw ka sigida ma ka se jamana ma gɛlɛya minnu bɛ yen bi aw mago bɛ mun na k'o fɔ an ɲɛna an ka masalaw kan hakilina b'aw la fana a fɛn bɛɛ tɛ ɲininkali ye o a fɛn tɛ fɛ k'a fɔ fɛn dɔ di yan a caman ɲɛna k'a fɔ ni gɛlɛya nin bɛ yen ka ni miiriya ye a bɛ se ka ta ka bɔ a kan cogoya min na an kan ka kuma la hakilina falen de kɛ ni ko n b'a ta programme kɛ ka fɔ a bɛna gɛlɛya min n b'a fɛ ka min fɔ dɔrɔn jamanajɔ don kelen tɛ mɔgɔ o mɔgɔ n'i k'i ɲɛsin jamanajɔ ma k'i b'a fɛ ka i ka concitoyens an b'a fɔ na jamanadenw ka hakilina ɲini u k'i sugandi jamana baara la i bɛ hakilina minnu yir'u la i bɛ fɛn minnu yir'u la i jija a kana kɛ ko tile kelen ko ye san fila ko ye san duuru ko parce que jamana tɛ jɔ n'o ye jamana ye donjan ko de ye f'i ka ɲini k'a fɔ nin dankan nin ne b'a ɲini ka an ka se nin dankan nin de ma o de ka fisa jamana ma nin sira nin na nin sira nin na a kɛra kɛnɛya ye o a kɛra ekɔli ko ye o a kɛra sigidaw ko ye a kɛra fɛn fɛn ye baara minnu kan ka se an bɛ s'o ma min maliyɛnw bɛ se k'a fɔ alhamdulillah donc i b'a ka ko jan k'i mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ don min gɛlɛyaw bɛ yen nɔ i t'o fɔ dɛ don gɛlɛya i b'o fɔ ka n'i ko k'e bɛ to ka jeli furakɛ i t'a kɛnɛyali ɲini a bɛ gɛlɛya dɛ fɛn caman b'an da la bi a bɔyɔrɔ ka jan a ka dun tile kelen t'a baara san kelen t'a baara san fila t'a baara mais n'an y'a dɔn k'a fɔ a fura b'an bolo parce que fɛn fɛn b'an da la a ka dɔn k'a fɔ Mali bana a fura ye Mali de ye a fura ye aw de ye aw de bɛ se ka fura sɔrɔ n'an kumana ka ɲɔgɔn faamuya ko caman la se ka k'aw kɔ n'an y'a ye an donna M5 la ko citoyenw da ka don kuma la
ko kun tɛ di kuntigi kɔ kɔrɔ ye k'a fɔ dɔ kɛra sa sanfɛko la an ka bɔ duguma ka yɛlɛ sanfɛ fɛn fɛn sira sɔrɔ jamana nin kɔnɔna la n'a kɛra duguma kuma ye ka bɔ duguma ka yɛlɛ sanfɛ ka jamana taabolo ni jamana ka fɛnw sigi o kan o caman de ye san sɔrɔ n bɛ se ka exemple kelen ta n y'o domaine kɔni kɛ o ye santé ye solidarité personnes âgées a fɛn fɛn bolodalen tuma na n'a kuma kɛra ka bɔ duguma ka bɔ sanfɛ o de b'a to bi an ka dɔgɔtɔrɔso an ka système de santé a kɛlen don ka san sɔrɔ a ma fɔ a fɛn ta jɛ a ma fɔ k'a bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ mais n'i y'a wulila ka jɔ tan k'a fɔ a bɛna kɛ dɔrɔn ka dɔ fara a kan o y'a ye k'a fɔ bɛɛ kumana ɲɔgɔn fɛ gouvernement bɛɛ y'a sigi sen kan parce que ko de bɛ yen nɔ n'a ma kɛ ten jamanadenw t'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ c'est parce que jamanadenw y'u yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ association de santé communautaire donc n'a y'a ta aw fɛ ka aw da don kuma la k'aw da don aw ka kɛnɛya la aw ka kan ka don ekɔliso fana baara la ni kalan baara la n'o tɛ ko bɛ yen nɔ kalan k'an b'a redresser bi an bɛ se ka redresser mais n'an ko an b'a bayɛlɛma denmisɛnninw ka se ka baara sɔrɔ ka caya o y'a ye k'a fɔ an ka système bɛɛ de yɛlɛma mali taabolo yɛrɛ de bɛɛ bɛ yɛlɛma an ka dun ka faw cogo an ka sɔrɔ siraw an ka sɛnɛ an ka bagagɛn an ka mɔni a bɛɛ bɛ se ka falen cogoya min na ka kɛ jamana bɛ se ka fɛn sɔrɔ a la n bɛ o miliya ta min na bi ko ni donjanko la bi an bɛ mun kɛ n'an bɛ misi labɔ kɛnɛma a misi tila bɛɛ bɛ kɛ camion de kɔnɔ ou ka gɛngɛn duguma ka taa n'a ye kɛnɛma la jɔn ye fɛn sɔrɔ a la min y'a gɛn peut-être o ye dɔ sɔrɔ a la misitigi yɛrɛ ye dɔ sɔrɔ a la nka a ma caman sɔrɔ a la min y'a kɛ o ma caman sɔrɔ a la mais ni n'an ye labɛnw sigi sen kan ka misiw tɔbɔtɔ ka ɲɛ ka tila ka abattoir ni fɛnw sigi yan o bɛɛ ye baara de ye ka kɛ saniya la ka fɛn mɔgɔw minnu b'a tigɛ ka kɛ paquet kɔnɔ ka bila frigorifɛn chambre froide kɔnɔ minnu bɛ baara k'o la minnu b'a ta fɛn na ka labɔ kɔ kan an y'a lajɛ sɔrɔ minnu bɛ k'o la a golo bɛ to yan a girew bɛ to yan fɛn bɛɛ bɛ to yan baaradaw fana bɛ se ka k'o la n'o ye saki dilan ye n'o ye samara dilan ye n'o ye duloki dilan ye an y'a lajɛ baaradaw bɛ se ka sɔrɔ a la n'an y'a bayɛlɛmali na fɛnw bɛɛ kɛ yan o de ye ka bi kɛ ka sini labɛn ni sini labɛnna olu si tɛ taa kɔfɛ tuguni o bɛ taa kɔfɛ a baarali jamana kɔnɔna la donc an kan ka tɛmɛ o bɛɛ de fɛ an ka finiw fana caman bɛ se ka sɔrɔ fana sira fɛ ka ni jɔrɔ ka ni sɔrɔ ye donc n b'a fɛ ka faamuyali min di dɔrɔn o ye k'a fɔ n'a kɛra ko ko ye jamana ye aw de ta ye jamanadenw de ta ye jamana ye an ka dɔn kana k'a fɔ ko politiki kuma caman bɛ k'a fɔ politiki ma dɛ mais politiki tɛ foyi ye an bɛ deli k'a fɔ mɔgɔ caman b'a fɔ fɛɛrɛ hakilina dabali ka ɲɛsin sigida ma ka ɲɛsin mara ma ka ɲɛsin jamana ma ka se ka jamana lase yɔrɔ dɔw la min ye haminako ye nafɛnw ye o de ye politiki ye donc n'o de don o ye ko ɲuman de ye dogodogoli t'a la namara t'a la i ye ciden de ye puisque e t'i yɛrɛ kɛ faama ye mɔgɔw de bɛ sugandi k'i kɛ faama ye donc ko dɔ de don i bolo i ka to ɲɛnabɔ n'i tɛ se ka ɲɛnabɔ hali n'i b'a ɲɛnabɔli la minnu y'i ci a la u ɲininka i n'u ka kuma i n'u ka masala se ka taa ɲɛfɛ n'o kɛra kow bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ mɔgɔ si tɛ dan tigɛ mɔgɔ si tɛ dan sago ka kɛ komi n'a sɔrɔ e nin ta ye ko bɛ ye e nin ta tɛ ko ye i tɛ jamanakuntigi yɛrɛ i ye jamana ɲɛmaa de ye donc nin hakilina ninnu de bɛ an bolo ka se ka baara k'a kan dugutigi bɛ yan n bɛ kuma u fɛ n'an ko refondation mɔgɔ caman b'a fɔ refondation mun don refondation kɔrɔ ye k'a fɔ an sera waati dɔ la ko caman de tiɲɛna ko tiɲɛna fana an ka danbe n'a hakilinaw n'an ka tabiyaw an ma don an ka sisan kow fana kɔnɔna la an ma don an ka démocratie kɔnɔna la an ma don an ka institution kɔnɔna la o de kɛlen bɛ ka mara gɛlɛya donc ni mara gɛlɛyalen don o refondation kɔnɔ f'an ka lajɛ dugutigiw ani an ka maabatɔ u bɛ se ka jɔyɔrɔ jumɛn bɛ k'u la jamana kɔnɔ n'o bonya n'o karama bɛ d'u ma n'o se fana bɛ ta ka d'u ma ka système kɔnɔna la u fana fan bɛɛ de ka kuma ɲɔgɔn fɛ ne tɛna mɛn kuma la n bɛna bɔ kuma la yan yɔrɔ la ka foli bila o la min ka nɔgɔ o ye k'a ka kumaw jaabi an bɛna minnu b'aw la an ka kumaw kan aw ka ne fana ladi aw ka ne fana ladi ko don o don tulo bɛ taa kalanso ni tɛna ne fɛ k'a fɔ y'an ka kuma daminɛ la a kɛ to b'o la salama. ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana Abdou fɛn min ye a Cheikh Mamadou Diko a y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se chantier la chantier min n'a bɛ Musabugu la Mali sunamaw ka soba an k'a fɔ ten soba Mamadou Diko sera yen ka t'i ɲɛ da baaraw tacogoya kan an bɛ don min na i n'a fɔ bi baaraw bɛ lahalaya min na baaraw a kan ka ban cogo di u mago bɛ dɛmɛ min na ka se ka kɛ seere ye ani baara tɔ ye min ye a ye o bɛɛ lajɛlen fɛsɛfɛsɛ a tilalen ko chantier in filɛli la a ma dakuruɲa fila sɔrɔ an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh an bɛ ala tanu
ka barka da ala min bɛ tanu lahalaya bɛɛ lajɛlen na k'a ɲini ala fɛ a ka hinɛ n'a ka kisi a k'o caya kiraba in kan a n'a so dungɛ sanimaw n'a jɛɲɔgɔn ɲumanw ala ma yafara an bɛɛ lajɛlen ma ka alisilamɛw bɛɛ lajɛlen fo ka duwawu k'u ye ka duwawu ɲini u fɛ tiɲɛ dɔ bi an nana ka na chantier lajɛ barisa an kun bɔra yan don min ni kumakan dɔ bɔra yan o de y'an y'a ɲini alisilamɛw fɛ kalo 3 kɔnɔ o k'a sɔrɔ nin ko in nɔgɔya kɛra a la a don kama an kun bɛnna kan k'a fɔ ko min ka kan ka ɲini kalo 3 in kɔnɔ ala barika la o ko in kɔni ayiwa a nɔgɔyara alhamdulillah alisilamɛw y'u seko kɛ fɛn min fɔra a don ala y'a nɔgɔya baara in fana a bɛ sen na nka an nana min kɔlɔsi o ye baara in yɛrɛ de a kuntala ayiwa baara min don a barika ka bon baara yɛrɛ maa minnu n'u bolo b'a la baara nɔgɔn tɛ u b'a la su u b'a la tile nka baara in an b'a fɛ a ka ɲɛ cogo min na n'a ka kɛ cogo min a ɲɛ ka misɛn a mago bɛ waati la alhamdulillah baara bɛ sen na hali bi a bɛ sen na hali bi an bɛ profiter hali bi fana ka ma wele o don kama an ye fɛn dɔw fɔ o ye an mago bɛ fɛn min na teliya la jango yɔrɔ in ka se ka kɛ fonctionnel ye o kɔrɔ ye seli ka se ka kɛ misiri la ayiwa ɲɛgɛnw ka dilan bureau minnu bɛ yan ni salle de conférence min bɛ sanfɛ olu ka se ka baara nka baara in a tɔba bɛ yen baara in ye baaraba de ye nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen mana kɛ fana tɔ bɛ kɔfɛ o ye a équipement ye n'i ye misiri dilan i mago bɛ tapi la i mago bɛ ayiwa climatiseurs la i mago bɛ ventilateurs la i mago bɛ fɛn caman na anw ye jate minnu bɔ o si kun t'a la o kuma hali bi an b'a jira alisilamɛw la k'a fɔ ayiwa baara in kɔni an mago bɛ an bolo bɔ an kana salaya nin ye ayiwa diinɛ baara min don diɲɛ baara don kɔrɔ ye an b'a baara bi maa minnu bɛ na anw kɔfɛ olu ka n'a sɔrɔ yan ayiwa o kɔfɛ mɔgɔw fana ka n'a sɔrɔ yan ni ala sɔnna an kɔni b'an seko k'a la k'a ɲini ala fɛ ala k'a k'an ma baraji ye maa minnu ye anw kɔn baara in na n'u ye nin ŋaniyaba in da ya rabbi an y'a ɲini ala fɛ o y'o ŋaniya min da ala k'a k'u ma baraji ye an n'olu bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan ni alisilamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen ka fara alakira ka jamakulu sanima in ka ya rabbal alamin baara in bɛɛ lajɛlen kun ye jumɛn ye ka alakira ka diinɛ in lapasa alayhi salatu wassalam k'a ka sunna in lapasa sallallahu alayhi wa sallam an ni yɔrɔ ye min ye o baara la an b'an se k'o kɛ adamaden ka kan k'a ɲini ala fɛ don dɔ la i yɛrɛ k'i sigi k'i miiri k'a fɔ ko i sera ka nin kɛ alakira ka diinɛ in na sallallahu alayhi wa sallam i ye ala jansa i y'a a ka kiraba in jansa sallallahu alayhi wa sallam ni fɛn dɔ ye min tɛ i yɛrɛ ye seli min kɛ i ye sun min kɛ o y'i yɛrɛ bakun ye nka ka diinɛ jansa ka kira jansa o de ye ka fɛn dɔ kɛ a ka diinɛ in kama nafa bɛ se ka sɔrɔ fɛn min na nin baara ninnu y'o dɔw ye hali bi an b'an kan bɔ jamanadenw ye jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an y'a ɲini cogo min nin ko in an yɛrɛ dama k'a dilan an yɛrɛ ye an b'an bolo bɔ jamana si ye an b'an bolo bɔ jamakulu si ye min tɛ anw yɛrɛ ka jamana mɔgɔw ye ko in ka kɛ fɛn ye an yɛrɛ de y'a dilan a ma taa wari ɲini maa fɛ a ma taa wari deli maa fɛ an ni maa ma jɛ o projet la ko in ye jamanadenw yɛrɛ ka ko ye u ka halala don o kuma dɔrɔmɛ kelen tigi ba kelen tigi miliyɔn kelen tigi bɛɛ lajɛlen ka kan nin ko in na hali bi bɛɛ k'i ŋaniya jira nin baara in ni don min ni ala sɔnna an b'a kurunbɔkari kɛ a ka taa sɔrɔ ko min don an bɛ se k'a fɔ an ye ala kira jansa alayhi salatu wassalam k'a ka sunna jansa sallallahu alayhi wa sallam ni fɛn dɔ ye min bɛ to anw yɛrɛw ko sini k'a ɲini ala fɛ hali bi ala ka barika don kow la minnu yɛrɛ bolo b'a baara la ala ka n'u kɛnɛya baara in u ka se k'a kɛ a kɛcogo la maa minnu bɛ ka baara in kɛ k'a suit olu b'a la su ni tile u hakili n'u farikolo an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala k'a k'u ma baraji ye ka kɛnɛya d'u ma ka lafiya d'u ma ka garijɛgɛ saniman di an n'u ma ya rabbal alamin an cɛ ani baraji. Assalamu alaikum warahmatullah. Arajo nyetaga yo au nana jama bese wara. Nemana adinyana bo nemana annamana adinyana bo. Au nana arajo nyetaga nana au nale jama bese wara. Nomana nemana adinyana bo. Au nana nyetaga yo au nale jama bese wara. Nemana adinyana bo. Abdou. I ɲɛ b'an kɛrɛfɛ jamana ninnu bɛɛ la mali de sɛgɛnnen dɔn dɛ n'o ye fɛn min ye telefɔni ko ye nɛgɛjuru sira fɛ anw de sɛgɛnnen don anw de ka sɔngɔ ka ca ka tɛmɛ a bɛɛ kan nka anw ka faamaw sigilen don tɛ kuma dɛ parce que se b'olu ye ka crédit san se b'u ye ka téléphone san kosɛbɛ ka orange money fana kɛ foyi tɛ bɔ a la
nin jɛkulu n'o ye amasɛri n'a ɲimaba n'o ye Musa Dumbuya ye ɲinan bɛɛ bɛ wuli ka jɔ la ko dɔ ka bɔ musakaw la dɔ ka bɔ sɔngɔ la Mali ta de ka gɛlɛn n'a bɛɛ lajɛlen ye bi na u bɛ kɛlɛ min na o ye 1000 dɔrɔmɛ 10 Ibrahim Jalo n'o sera ka kɛ 2000 dɔrɔmɛ 20 nka Orange ko petu ko 2000 ko 70 Abdou Mafia an sɛgɛnnen don Mali sɛgɛnnen don dɛ Ibrahim Jalo Orange ni Malitel ye tɔɲɔli min da malidenw kan sini kiyama don a ma nɔgɔ dɛ ari n'a fɔra téléphone na ko prrr n'i ye mɔgɔ min wele ka fɛ n'o taara répondeur la dɔrɔmɛ 10 ɲɔgɔn tigɛ kun fu an sɛgɛnna dɛ i bɛ se ka crédit ta i tɛ foyi kɛ a bɛ tigɛ a yɛrɛ ma ninnu ye malidenw tɔɲɔ dɛ a tɛ kɛ Niger a tɛ kɛ Burkina a tɛ kɛ yɔrɔ si u ɲɛ donnen don anw de la parce que u b'a dɔn k'a fɔ maliden sabalilen don maliden bɛ muruti yɔrɔ Ibrahim Jalo an bɛ fɛn bɛɛ kun a sera ten olu fana ka sabali u ka miiri ko sini kiyama bɛ yen anw fana ye kunnafoni mɛn waati min na an sera amasɛri maaw ma k'u nin kɛlɛ in t'u kelen ka kɛlɛ ye anw bɛɛ de don fɛn mɔgɔ min bɛ wari bila mun bɛ wari ta mun bɛ crédit ta ni dɔ bɔra la anw de ka bénéfice don o tuma an sera ɲɛmaa ma Musa Dumbuya a ye fɛn min fɔ an tɛ fara ɲɔgɔn kan an k'o lamɛn Musa Dumbuya an b'i fo nba kunnafonidila kɔni n'a ye kunnafoni mɛn kunnafoni bɛ maa minnu kun ka kan k'o sɛgɛrɛ an tun sera u ma a bɛ ɲini ka kalo 1 kalo 2 bɔ amasɛri e y'o ɲɛmaaba ye ko baarabila dɔw tun bolodara nka nin sen fana ko baarabila dɔw bolodara suspension in ye jumɛn ye aw ye baara de bila wa wala aw ni Orange mun bɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ i ka walawala lasa lamɛnnikɛ jɛkulu k'a ɲini Ala fɛ Ala k'an bɛɛ sababa ma Amasɛri jɛkulu dogolen tɛ bilen parce que Amasɛri ka jɔrɔ ye jɔrɔna ko kelen de ye a ka tɔndenw n'o ye baarakɛla ninnu u bɛ se ka bɔ tɔɲɔni ni bengani cadre kɔnɔna la u ka se ka fɛn sɔrɔ u yɛrɛ ka se ka mɔgɔ dilan u ye o ye Amasɛri ka wuli ka jɔ ye an ye hadamaden ye Ala ye an sɔn hakili la tuma dɔ la hakili ɲuman n'o ye baarakɛlaw commencera ka taa chômage la o ye baarakɛla jɔni ye an ka transfert d'argent kɛlaw transfert mobile sira fɛ tɛ ka sɔrɔ kɛ baara kɔnɔ tuguni o jɛyara bɛɛ ye an ye grève fɔlɔ kɛ ka filananw kɛ ka marche kɛ ka taa Orange la ka taa fan bɛɛ Mali administration bɛɛ saisi ka n'u sigira an kuma na mais an nana mun ye laban na n'o ye a ti ɲɛ mun kɔ o de ye an k'an ka destin ta mɛn ka an jɔ an kulo la yaasa an ka statut bɛ mun fɔ n'o de ye ka baarakɛla ninnu ka baara tɔbɔtɔ ka kɛ sababu ye u ka se ka to baara kɔnɔ u kana taa chômage la an bɔra n'o stratégie de ye a bɛ fɔ o ma ko CCPM CCPM tɛ dɔwɛrɛ o de ye frais de service e cu mana na ne ma Orange Money kɛla ko Musa i tɛ n ka 1000 ci a wajibiyalen don hukumu kɔnɔna la bonya kɔnɔna la ɲɛfɔli kɔnɔna la an k'a f'u ye k'a fɔ ko yɛlɛma donna baara la yɛlɛma donna baara la o tɛ dɔwɛrɛ fɔlɔ an tun bɛ wari ci fu fɔlɔ aw tun bɛ na an bɛ wari bɔ fu mais réseau tun bɛ tɔnɔmɔɲani di anw ma donc réseau ninnu de commencera tɔnɔmɔɲani bɛ di anw ma ka ɲangari ka bila o la k'o bɛɛ tigɛ donc n'o a ma ɲɛ réseau commencera k'o tigɛ a yakuyalen don association kan a k'a jɔ a jɔyɔrɔ la donc o de kama an ye frais de service bɔ n'o ye an yɛrɛ ka pali ye n'i nana Orange Money kɛla ma ko 1000 ci i bɛ dɔrɔmɛ 10 d'a ma n'i nana Orange Money kɛla ma ko 1000 bɔ i bɛ dɔrɔmɛ 10 d'a ma an y'o de papier bɔ k'a bila en place le premier de ce mois n'o de kelen filɛ mankan y'an bolo 1000 dɔrɔmɛ 10 n'i b'a bila 1000 dɔrɔmɛ 10 n'i b'a ta i bɛ se ka to walawala an ɲɛ yan yaasa lamɛnnikɛ jɛkulu ka se ka faamuyali kɛ an bɛɛ de ka tɔnɔ bɛ nin kosɛbɛ an bɛ Ala fo k'Ala waleɲuman dɔn Sotelma Malitel ye an faamuya kosɛbɛ kosɛbɛ ani Sama Money hali n'o y'a sɔrɔ ani Sama ma sigi ka kuma ka bɛnkan sɔrɔ mais kuma dɔ la olu ye sɔngɔ jigi kɛ misaliya la n'i bɛ Mobicash n'i bɛ Malitel ci Move Money n'i bɛ ale 2000 ci cu dɔrɔmɛ 18 o de y'a fɛɛrɛ wala dɔrɔmɛ 18 bon ni 18 kɛra Move ka fɛɛrɛ ye an bɛ ka jateminɛ jumɛn kɛ o y'a sɔrɔ an ka wari ta la i ka se ka 20 di ale ma ale ka sɔrɔ ye n'i b'a ci fɛnɛ i ka se ka 20 d'ale ma ale ka sɔrɔ donc n'i ye Move Money bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Malitel ta ani frais de service a bila wari n'a ta wari n'i y'a bɛɛ jateminɛ a bɛ bɛn dɔrɔmɛ 50 ani dɔrɔmɛ 8 ma an ye nin kelen de proposer Orange Money an ye nin kelen de proposer Wave ye bon gɛlɛya bɛ étranger ninnu ka côté la n'o ye États-Unis ale de ta ye Wave ye n'o ye France ale de ta ye Orange Money donc États-Unis ani Français o kelen do ka
kana gɛlɛya ni kati gɛlɛya ta k'an ka frais de service sɛgɛrɛ o kana gɛlɛya tɛ dɔwɛrɛ ko anw bɛ ka wari mun minɛ client na a tɛ bɛn olu ma wari ka minɛ client na olu ka réseau tɔgɔ la an ko ma non anw bɛ ka wari minɛ client na an ni client ka bɛnkan de kosɔn yaasa baarakɛla minnu bɛ en place olu ka se ka to baara in kɔnɔ ka se ka baara kɛ parce que n'aw m'a dɔn k'u tɛ ka fɛn sɔrɔ u ɲɛ jɔyɔrɔ u n'u jigi olu y'a dɔn k'a fɔ k'u tɛ ka fɛn sɔrɔ olu ye fɛrɛ min bɔ n'o ye frais de service ye o de bɛ kɛ sababu ye olu ka fɛn sɔrɔ daminɛna orange la an y'a ye orange ye commune 3 la o ye an ka mɔgɔ 2 walima 3 u y'o ka pisi bloqué commune 3 la an y'a ye Sikaso u ye an ka mɔgɔ 2 ka pisi bloqué ko parce que k'u bɛ ka frais de service minɛ en place k'a sɔrɔ frais de service bɛ yɔrɔ min na bi a kɛra national de Kayi à Kidal an bɛ se k'a fɔ de ko an y'a régulariser parce que mɔgɔw yɛrɛ kun commencera k'u ka frais de service minɛ donc prix tɛ kelen sɔngɔ tɛ kelen a kɛra mun ka di mun ye o tun bɛ k'o minɛ client na donc an ko non nin tɛ bɛn wa nin man ka kɛ an ka fɛɛrɛ bɔ fɛɛrɛ min bɛ kɛ national ye n'a bɛ imposer distributeur bɛɛ ka baara in kɛ ka ɲɛ anw bolo yɛrɛ au contraire anw bɛ ka orange dɛmɛ ka baara ɲɛ a bolo an bɛ ka opérateur téléphonique ninnu bɛɛ dɛmɛ ka baara ɲɛ pour que prix ka régulariser parce que ni bɛɛ tor'i yɛrɛ ma a ka kɛ sɔngɔ min ka di mun ye o k'o minɛ client na sɔngɔ min ka di mun ye o k'o minɛ client na a bɛ kɛ degun ye ka se client ma a bɛ kɛ degun ye ka ɲɛsin olu yɛrɛ opérateur téléphonique ma ne yɛrɛ ka faamuyali la n'i ye nin kuma sugu mɛn i kan k'a fɔ ko tare de mais an nana mun ye orange bɛ mɔgɔw ka pisi bloqué parce que k'olu y'a mɛn ko e bɛ ka CCPM appliqué i ka yɔrɔ la k'a sɔrɔ CCPM dun de kɛra sababuya ye ka ɲɛli kɛ olu yɛrɛ ma ka ɲɛli kɛ client ma n'o olu bɛ ka kule client na CCPM de kɛra sababuya ye ka prix régulariser ka kɛ bɛrɛbɛn ye client kana na dépasser prix la parce que n bɛ fɛn kelen f'u ɲɛna cu an ka burusi kɔnɔ dugu bɛ bi n'i ko k'i bɛ 1000 ta i bɛ dɔrɔmɛ 100 de sara orange money-kɛla ye dɔrɔmɛ 100 ni i ko i bɛ 1000 labɔ k'a labɔ n'i ko i b'a labɔ i bɛ dɔrɔmɛ 100 de sara parce que a sɔrɔ tɛ u ye bilen donc sɔrɔ banna u yɛrɛ nan'u ka responsabilité ta k'a mɛn ka prix sigi prix mun ka d'u yɛrɛ bon anw y'o de labɛn sisan k'a fɔ ko non o ka ca u k'a kɛ 1000 dɔrɔmɛ 10 ye ne bolo nin ye tare de donc an kɛlen k'a mɛn ko mɔgɔ dɔw ye ɲangili sɔrɔ ka bɔ orange yɔrɔ parce que k'u ye CCPM appliqué en place an ye mun fɔ baara in daminɛ parce que a fɔlɔla wɔlɔfɔw de fɛ yen olu ko k'u y'a daminɛ orange kun y'u ka pisiw tigɛ donc après u bɛɛ ye baara jɔlen min kɛ orange tilala ka reculer ka CPCP reconnu a ka réseau sanfɛ donc an b'a dɔn Mali ta in a bɛ respecté orange fɛ a bɛ reconnu orange fɛ mais a tɛna reconnu sɔnɔgɔya kɔnɔ o de kama ni an kɛlen k'a mɛn ko an ka mɔgɔ dɔw ka pisi tigɛra an ko an ka baaraw arrêté an ni mɔgɔ minnu ka surun ɲɔgɔn na kunnafoni sira fɛ n'u bɛ an ka groupe WhatsApp kan n'u bɛ Telegram kan an k'o ma bɛɛ ka baara jɔ donc baara jɔ min bɛ yen sisan o sɔrɔla o sababuya de fɛ baara jɔ in y'a jumɛn ye baara jɔ in ye bloqué de kɛra an ka client mɔgɔ ne bɛ mun reconnu sisan mɔgɔ bɛ mun kalama mɔgɔ 3 de ka pisi bloqué len don wa an dun ko ngali mɔgɔ 1 n'a ka pisi bloquera baara tɛ kɛ voilà baara jɔ in ye parce que dɔ de ka pisi bloquera o fɛnɛ kɔfɛ WAF ale yɛrɛ mana fɔlɔ yɛrɛ an ka client 1 bɛ Falajɛ Banagabugu o ka pisi bloquera ka da CCPM respecté kan donc an ye orange suspend ka WAF suspend hali ni o y'a sɔrɔ an ni WAF ɲɛmɔgɔw kun rendez-vous b'an bolo an kan ka sigi ka kuma mais an y'o de fɔ k'a fɔ ni mɔgɔ 1 kɔni ye degun sɔrɔ k'a fɔ k'i n'anw kan ka kuma ou bien n'an man ka kuma an ka continuer n'i ka baara ye non ni mɔgɔ 1 degun sɔrɔ i ka réseau sababuya la dɔrɔn bɛɛ bɛ baara jɔ donc nin baara jɔ in wagati la a bɛ WAF kun a bɛ orange money kun kan mais fɛn kelen bɛ yen cu n bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna k'an profiter k'a fɔ WAF kɛlaw ye n'o ye an ka point de vente de Kayi à Kidal ko WAF bɛ ka contrat min d'u ma u ka suspend an ni WAF kan ka ɲɔgɔn ye yɔ ni tagalen ɲɛfɛ an ka tila kana don la k'a fɔ k'an bɛ wuli ka nin mankan ci tuguni a kana kɛ chaque fois anw de bɛ mankan na chaque fois anw de bɛ kule la chaque fois anw de bɛ wuli ka jɔ la u ka suspend fɔlɔ contrat min yɛrɛ bɛ ka di distributeur ma an k'a lajɛ contrat sugu jumɛn don yalima contrat in m'anw nafa wa walima a t'anw nafa n'o y'a sɔrɔ fɛn b'a la yɔrɔ min kan ka lakile an ni WAF ka jɛ k'o lakile ɲɔgɔn fɛ mais ni u continue n'a ka contrat signé ni WAF ye ala k'an kisi k'an tanga sini ma sinikɛnɛ ma u b'u bolo 2 da u kun ka kule i n'a fɔ Sénégal distributeur filɛ kule la cogoya min na bi WAF bolo ni an m'an kɔlɔsi Côte d'Ivoire distributeur filɛ kule la bi WAF bolo parce que ale ta kɛra a tɛ opérateur téléphonique to
a tɛ masteru to a tɛ point de vente to donc waf kɔni bɛ ka n'a bɛɛ de ɲagami mais Mali ta ala kana soma ne an kɔnna k'a dilan n'an kɔnna k'a labɛn jamana tɔw ye kulekan mun sɔrɔ olu ye kasikan mun sɔrɔ a ka ca ala fɛ an bɛ kisi o tɔɔrɔ ma. aw sigilen b'a kan ko Orange a bɛ yɛlɛma bolo dɔn a ka nin na wa a b'aw wele wa? aw bɛ bɛn yan? an bɛ bɛn yɔrɔnin dɔ bɛ yen n bɛ a la tile Côte d'Ivoire 2000 a fɛɛrɛ ye dɔrɔmɛ 20 ye point de vente bɛ frais de service minɛ gɛlɛya t'a la Sénégal a fɛɛrɛ ye 2000 fɛɛrɛ ye dɔrɔmɛ 20 ye point de vente bɛ frais de service minɛ gɛlɛya t'a la mais Mali fɛɛrɛ 2000 dɔrɔmɛ 70 problème de bɛ yen bon Orange dun b'a dɔn ça fait an kɛrɛfɛ jamana in bɛɛ ta ka nɔgɔn ni anw ta ye voilà u ka nɔgɔ ye puis u ka jamanaden minnu bolo bɛ nin baara la ni a bɛ fɔ olu ma ko Orange Money kɛla olu bɛ sɔrɔ kɛ u yɛrɛ ka association sababuya la mais Mali de ta la u bɛ kolo gɛlɛya la fɔlɔ an kɔni t'a dɔn u jigi dalen don fɛn min kan an k'u ma u ka na ni 2000 fɛɛrɛ dɔrɔmɛ 20 na walasa fɛɛrɛ de service bilali ni tali bɛ kɛ dɔrɔmɛ 40 o mun bɛ fara kan bɛɛ lajɛlen bɛ 60 ma donc n'u sɔnn'o ma an b'a fɔ ko alhamdulillah mais n'u ma sɔn ma a bɛ can bɛɛ de tɛ tiɲɛ mɔgɔ kelen dɛ client bɛ sɛgɛn anw bɛ sɛgɛn masteru sen bɛ bɔ a la olu Orange yɛrɛ b'u yɛrɛ ɲini non an tɛ ala deli a ka ko ye kosɛbɛ. e mun ye amateur ɲɛmaa ye kuma kuncɛ kuma jumɛn b'i bolo ani welekan? an bɛ welekan mun da n'i y'a ye an bɛ gɛrɛ journaliste la ka ɲɛfɔli kɛ kun de b'a la a ka faamu an maliden damaw fɛ parce que an bɛ ka Orange Money mun baara an bɛ ka baara Mali kɔnɔ yan a wari fɛn o fɛn bɛ sɔrɔ point de vente ni mun t'a don a ka du balo la a b'a don a ka fura la walima a b'a don ɔkɔlidenw ka musaka la donc bi frais de service min bɛ en place maliden bɛɛ k'a dɔn fɔlɔ ko o ye malidenw yɛrɛ de ka wari sɔrɔ ta ye n'o ye mɔgɔ minnu bolo bɛ baara la o tɛ bɔ kɛnɛma ni a ma ɲɛ k'a bɛ bɔ kɛnɛma a bɛ bɔ kɛnɛma sira wɛrɛ de fɛ mais u kɔni b'u ka denbayaw ka musakaw u b'olu dilan a la donc malidenw k'a faamuya ko n'u sera an ka Orange Money kɛla ma n'u sera Maltel kɛla ma n'u sera Wave kɛla ma u k'a dɔn dɔrɔn ko frais de service min bɛ minɛ u la o de y'u ta ye mais fɛɛrɛ min bɛ da wari yɛrɛ sanfɛ ni a bɛ ci anw fɛ o ta anw ta ye donc an ye hakili de sɔrɔ an kununa ka bɔ sunɔgɔ la walima an bɛ se k'a fɔ k'an bɔra kiri na an ye kodɔn an ye fɛn faamuya donc an y'an ka destin ta mais an bɛ fɛ an ni population ka ɲɔgɔn faamu an bɛ fɛ an ni jamanadenw ka ɲɔgɔn faamu a kana kɛ gɛlɛya ye ka ɲɛsin anw ka distributeur ma ka welewele da distributeur bɛɛ ye co parce que gɛlɛya dɔ bɛ Mali association kan a bɛ Mali syndicat kan parce que a bɛ tɔndenw hakili la dɔrɔn ko ni mɔgɔ minnu ye ɲɛmɔgɔ ye olu de kan ka bɛɛ ɲɛnabɔ ka sɔrɔ olu dalen don sunɔgɔ la donc an bɛ fɛ distributeur k'a faamu ko mɔgɔ kelen tɛ se ɲɛmɔgɔw dɔrɔn tɛ se bɛɛ de ta don donc an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan an ka mot d'ordre respectueux de CAI à Kidali n'u ye anw kumakanw labato n'u ye an kumakanw bonya u b'a dɔn k'a fɔ ko sɛba ale tɛ fɛn jugu yɛrɛ ka bila a den kɔrɔ anw ka laɲini ye bi point de vente ka lafiya Mali kɔnɔ de CAI à Kidali étrangers bɛna wari cɛli min kɛ ka bɔ o ka dabila o ka jɔ o sera dabila ye a sera sa malidenw yɛrɛ ka se k'u ka tɔnɔ minɛ u yɛrɛ ye ka u ka denbaya balo an b'o wele da distributeur bɛɛ ye k'a ɲini ala fɛ cu ala de bɛ tiɲɛ dɛmɛ dɛ anw y'a dɔn de point de vente n'o ye an ka Orange Money kɛlaw ye an y'a dɔn k'a fɔ de sɛgɛn de b'u kan cu dekun b'u kan a sera yɔrɔ yɛrɛ la sa mɔgɔ bɛ Orange Money bila hali mɔgɔ t'a fɔ k'i k'a bila donc n'a sera o yɔrɔ la a ka kan an ka fɛɛrɛ dɔw bila en place yaasa u ka sabati u ka baara kɔnɔ. n'aw mana arajo ɲɛtaga ye o n'aw mana ko n'aw mana ɲɛta jama ko don n'aw mana ko n'aw mana dɔnkibaaru kuma sera n'aw mana ko n'aw mana tiɲɛ di kunun dɔ don n'aw mana. Abdou Ouattara i b'a dɔn ni fɛn mun ka gɛlɛn Mali kɔnɔ bi o ye baarako ye maaw bɛ kalan u bɛ fɛn min ye diplôme baw sɔrɔ nka fɛn min ye baara ye a ka gɛlɛn a ma nɔgɔn nka nin dɔgɔkun furancɛ in kɔnɔna fɛn min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ni ale ye premier ministre ye ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka se Segu fɛn min ye ani baara ministre u ye lajɛ do o ɲɛmaya dira Choguel ni ministre o kɛnɛ kan Abdou Segu yen jɔn ni jɔn de tun bɛ yen Dr Choguel Kokala Mayiga a tun bɛ kɛnɛ kan
min ye an ka ministre ye ministre min bɛ wele ko Imam Umaru Jara yɔrɔ jalo chu ale fana Omar Jara de don ministre min bɛ ni ale bɛ dɛmɛ ani maa minnu bolo o Imam Jara ye Imam Umar Jara kosɛbɛ ale tun bɛ kɛnɛ kan ani kunnafondila caman a bɛ ten a ma kɛ Segu de a kɛra Segu nka lajɛ bannen premier ministre ye dakurunya fila sɔrɔ a yɛrɛ bɛ se bamanankan na sisan de an ka Sogɛl an k'a lamɛn bugu ka se ka kɛ an ka l'armée minnu bɛ k'u ni di don o don u sara u musow bɛ to yen u denw bɛ to yen u faw u balimaw ko an tɛ ɲinɛ ko jamais maa o maa n'a sara kɛlɛ in la peuple malien tɛ ɲinɛ ko jamais an bɛ ka réfléchir mun de kan ka kɛ pour que an ka soldats minnu sara kɛlɛ in la u bɛɛ tɔgɔ ka sɛbɛn yɔrɔ dɔ la maliyɛnw ka se k'a lajɛ comme jamana bɔ b'a kɛ hali u taara minnu bila fosse commune la u tɔgɔ tɛ tunu n'Ala sɔnna parce que n'o bɛ kɛ u tɛ yɛrɛ u tɛ siran u b'a dɔn n'u sara u ma sa fu ko n k'o f'aw ye n bila k'a fɔ ko sisan maa caman bɛ kuma la u bɛ kumaw la ko il y en a qui parlent beaucoup nous on a les idées et on travaille hakili bɛ gouvernement la a bɛ baara kɛ hakili tɛ ban baara fana tɛ ban maintenant kuma don ni kumana ni sɛgɛnna i b'a bila o hami wɛrɛ t'an la de an tɛ jamana si contrôle la i ye exemple la sisan faransɛkaw do kumana yan a ko k'a fa san 90 de b'a a ko ye baara kɛ Segu mara la Ala barika la ale ka carrière la ale sɔrɔla yan fa tun bɛ kasi u y'o de fɔ o b'a yira que peuple kɛlɛ tɛ peuple ni ɲɔgɔn cɛ o kɛlɛ tɛ Mali peuple ni France peuple ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ min bɛ yen o tigi ɲɛmɔgɔw dama bɛ yen n'u ye gɛlɛya sɔrɔ ou bien min b'u olu ni minnu bɛ baara kɛ u t'a dɔn u bɛ u ka jamana ɲɛmɔgɔya la mun na o de bɛ na ni kɛlɛ ye an dun b'a dɔn an nana mun na ni min b'a fɛ k'an kɛlɛ o kama vraiment Ala ka nɔgɔya bolo an kɔni an tɛ bɔ an ka yɔrɔ la de nous on est droit dans nos bottes pour défendre les intérêts supérieurs du peuple malien an tɛ fɛn wɛrɛ ɲini ka maliyɛnw lakana o de y'an ka problème ba ye n'o ye mɔgɔ min tɔɔrɔ o y'a kungo ye maa caman bɛ u bɛ kan jagoya k'an ka taa élection la parce que kɛnɛma mɔgɔw kan k'a kɛ a caman bɛ yen min b'a n'i ye mɔgɔ 10 ta 9 b'a la u tɛ se ka taa k'u dugu la ka campagne kɛ hali u balima u tɛ se ka taa u fɛ o u bɛ to kumaw la télé la gouvernement yi ka bila o de b'u ka kumaw la an ko bi n'an b'a fɛ ka élection kɛ comme ça n'an ko ko élection bɛ kɛ sini a si tɛ se ka taa dugu la campagne kɛ donc gouvernement bɛ mɔgɔ min sugandi parce que l'armée de bɛ yɔrɔ bɛɛ la o ni l'armée ye mɔgɔ min sugandi a bɛ to kɛ président ye sini o mɔgɔ kelen bɛ nin sigi k'a fɔ ko vote ma kɛ ko vote ŋanamura k'olu ma se ka taa campagne la ko sɔrɔdasiw de mɔgɔ bila ka bila fanga la mankan bɛna wuli jamana la tuguni an tɛ to sira fɛ parce que o ye piège dɔ de an ka taa bi o piège la mankan wɛrɛ ka wuli jamana la pour que minnu bɛ kɛnɛma mɔgɔw lamɛn olu ka se ka taa fanga ta tuguni parce que jamana dɔw dimina qu'en pousser dans une erreur nous on ne va pas tomber dans cette erreur an b'a fɛ ka élection organiser ni min kɛra président a k'i jɔ o y'a sɔrɔ jamana jɔra il est sûr il est fier il a été élu o y'a sɔrɔ an ye Mali kura a fondation a y'u jɔ ale b'a jɔ ka taa n'ale ka mandat mana mɔgɔ wɛrɛ bɛ taa a b'a jɔ ka taa et le Mali va se construire comme ça an sera an bɛ ka retraite ta min bɛ taa ka foro la a bɛ taa ka foro la min bɛ taa occuper a mɔdenw la minnu bɛ taa livre sɛbɛn an bɛ taa an ka livre sɛbɛn ne kɔni livre sɛbɛn de bɛ hakili la an bɛ taa an ka livre sɛbɛn sur la transition comme le président lui les jeunes peut-être aller continuer ka to l'armée la k'a ka expérience di pour les jeunes donc kumabaw minnu fɔ de nana k'a f'aw ye k'a fɔ segukaw ye komatɛsi ko minnu ye komatɛsi bi maa bɛ bi minnu ye komatɛsi bi k'u to fanga la a caman bɛ olu de bɛ kuma sisan komatɛsi ka wuli pourquoi komatɛsi tɛ wuli fo dɔw ne y'a mɛn ko baarakɛlaw ɲɛmɔgɔw ko n'u m'u ka juru sara k'olu bɛ Segu minɛ ka Segu siraw bɛɛ tigɛ gouverneur ye wele ko gouverneur ma a fɔ a ye ko minnu ye komatɛsi bin avec 2 milliards d'arriérés de salaire 2 milliards salaire arriéré 2 milliards olu de bɛ mankan la bi ka mɔgɔw su k'u bila gouvernement contre la n'o tɛ mɔgɔ ma gouvernement de transition jago gouvernement de transition de ministre des finances ministre des industries bila ka na yan ka komatɛsi lajɛ ka taa ministre des finances voir
kana ne fe bureau la ye barake anko nala ya nogayama nala sona ala be son fana comment est-ce bejo ayo la lita bena jo né ingénieur moi je suis un ingénieur. Le ministre du commerce est un arabe, donc c'est un bon homme d'affaires. Pardon, les arabes c'est des hommes d'affaires. Notre ministre des finances, Alebe Warimara, mais Warim Bedo Damin Kadi, Abedola. Le président de la transition nous a dit, le centre de gravité c'est le peuple. Fait un mot fait nabe malion quotidien Noraya. Aukana Warilage. Donc à instruction aujourd'hui nous avons décidé, sur les 2 milliards, on va payer 600 millions pour les salariés. Wari a bloqué le compte là à Bay. On m'a dit, parce que ça fait kadi chogoya dola. Parce que corolé, société de liquidera, droit au sarala, wari ngana muranta de mogo miniata, si ça mogo nena fokuka wari maduma. Moi je connais un exemple, j'étais le ministre de l'industrie en 2004 quand on a Itema Kumbina, ça fait 10 ans à Kumaouli. Aya Laouli. On a calculé les droits des travailleurs, c'était 1 milliard. Au 1 milliard, ça a été versé à l'État, à chaque photocopie Bembolo. Il y en a qu'à privatiser. Mais j'ai vu récemment, dans les droits des compressés, 1 milliard 400 pour Itema. Donc, encore si ça, ni commater si Mogoka Warikanga Douma, avec Géléa du Konon, c'est que celui de Bessena pour que Bé, aka virika contre la tête de Mogoshima, Akatanga Mukana Fokoro, ko Warimadi. L'argent est bloqué par le ministre des Finances dans un compte depuis 1 mois. La deuxième chose, avec la procédure de Nini pour que les usines cassent à Joe Kuraya, à casser à marché soro. Avec la fini minjo, ni comment est-ce cette deuxième fois là. À Machamambe ou ten à bazin de Malade. En tout cas, si c'est le gouvernement, ni gouvernement de bas 100, ni gouvernement de fin haut fin 100. Avec ça, sans comment est-ce ni Batexi là. Les usines nationales. Fin haut, fin nous, c'est qu'à de là. Ou nous, qu'à produit de faire mal la follow. Tous les pays le font. Ubetla ka fil la ka ta feri donc ambo sege de la pour que na fora ku commettre sur jora o ya soro a jora pour longtemps ku ba ko de fawi donc ni mo gonna na mo go shuku bla transition contre la ko wari te sarawiye ay wuli ka siratige o ye mo go min ba fe ko bla transition contre min ba ju ko ramba do ya fo gouverneur min kumbe fo ka manganki ko ka ku wele ube mina amba do bamako parce que ube téléphone ti ka nyogon ka mo go bla ka ta bamako anga nyogon dala ka mo go shuku kubla gouvernement contre Ambou Bedon. Malion te tugu mo shikobi. Machi Malion te tugu akobi ka gouvernement est déstabilisé. Donc on va faire de fawi. Comme un texte à 2 milliards, 6 milliards sont bloqués. On est dans les procédures. Le ministre des Finances dit qu'Alega Warite Bo, c'est un bon financier. Alega Warite Bo na l'état d'habitat Yoromina. Donc on va faire de fawi. Parce qu'on sait que la Comatex c'est la vie de Ségou. Aketo Bala, Sali ala Mahmoud. Abdou Ibrahim Jalachou jamana ala ka basigi nonte Mali degun b'an kan bi ko jenen Carrefour la ko banbagaciw ko u sera yen kɛra sababu ye lakana ma se ka sabati min ye jenen Carrefour sigibaw ye u ye wulikajɔ bila sen kan kunungo kari a kɛra sababu ye sira yɛrɛ kɔni kun tigɛra ka sababu kɛ dugudenw u y'a yira k'a fɔ olu kɔni kɔnɔla fililen don an bɛ don min na i n'a fɔ bi dabi olu ye sunɔgɔtu ye olu kɔni ye wulikajɔ in kɛ kun min na dɔwɛrɛ tɛ jamanatigiw u ka se ka bɔ olu ka damakasi kalama u k'a dɔn k'a fɔ bi dabi olu ye sunɔgɔtu ye olu musow u denw bolokɔnɔfɛnw a si ma lakana sanga ni waati latɛmɛ wale bɛ ta ka ɲɛsin olu ma olu kɔni b'a ɲini jamanatigiw fɛ u ka se ka olu kulomagɛ u ka se ka fɛɛrɛ ni hakilinaw ta min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye olu ni ka se ka kisi nka bingani mun kɛra yen ma n'i ma to a la dɛ ayiwa Ibrahim Jalachou an ma kibaruya sɔrɔ ni maa ni tora a la ka sanga ni waati cogoya ye komi kunnafoniyaw ka ca n'i ye kunnafoniya min sɔrɔ a sun kɔrɔ ka kisɛ sɔrɔ an ye dɔ sɔrɔ an ye mɔgɔda sɔrɔ olu ye ɲɛfɔli k'an ye kunungo wulikajɔ la an t'o lamɛn bon ne tɔgɔ Idrissa Kulibali ne ye enseignant ye Jɛnɛ mara la bi Maribugu ko ye ne ɲininka ne b'a fɔ ko a dogolen tɛ maliyɛn si la parce que a bɛ kalo 4 ɲɔgɔnna bɔ Maribugu tigɛlen don Jɛnɛ la ka tigɛ diɲɛ la
dumuni tɛ se ka taa fura tɛ se ka taa foyi don kelen tɛ se ka don Maribugu kɔnɔ donc o de ye sababu ye an bɔra bi. Jɔn ni jɔnw de bɔra Jɛnɛkaw dɔrɔn de bɔra wa Jɛnɛ Carrefour dɔrɔn de bɔra? Non Jɛnɛ dɔrɔn ma bɔ Jɛnɛ Carrefour dɔrɔn ma bɔ an b'a fɔ ko Jɛnɛ cercle de bɔra Jɛnɛ cercle dugu foyi tɛ min tɛ yan wa denmisɛnninw dɔrɔn ma bɔ denmisɛnninw bɔra mɔgɔkɔrɔbaw bɔra musow bɔra an yɛrɛ minnu bɛ yan an n'a muso n'an denw an bɛɛ de nana yan. Mais an y'a mɛn mɔgɔw ka kuma la ko dɔw sara e bɛ se k'o sɛbɛntiya wa? Non n bɛ se k'o sɛbɛntiya Maribugu a bɛ tile damadamanin bɔ a bɛ waati yɛrɛ jan bɔ yɛrɛ sisan n y'a fɔ kuma kɔnɔ ko dumuni tɛ se ka taa Maribugu hali ala kama kɔgɔ o tɛ yen sukɔrɔ o tɛ yen donc bɛɛ b'a dɔn adamadenya tɛ se ka taa o fɛn ninnu kɔ. Donc o kɛra sababu ye sisan denmisɛnninw yɛrɛ minnu y'an ka sini ɲɛsigiw ye tiɲɛna a ko bɛ ka an tɔɔrɔ kosɛbɛ parce que olu de bɛ ka n ta yan don o don 4 3 hali sɔgɔmada in na an bɔtɔ an y'a mɛn ko mɔgɔ 5 de sara ou bien n t'a dɔn mɔgɔ 6 sɔgɔmada in na. Aw natɔ aw ka Jɛnɛ préfet b'a kalama faamaw b'a kalama wa? Ayi faamaw b'a kalama sɔgɔmada in na préfet yɛrɛ nana a ye fila fɔ bon an kɔni an nana sinon u b'a kalama préfet tɛ ani gouverneur yɛrɛ b'a kalama ministre b'a kalama an bɔra yan ka taa fo kuma fɔ ministre fɛ donc an b'a fɔ ko faamaw b'a kalama. Welewelekan jumɛn de b'i bolo k'a ɲɛsin malidenw ma nin ko in na? Bon n b'a fɔ maliyɛnw ɲɛna ko min filɛ ne ka se Maribugu ma bi n'a ma sabali a tɛ dan Maribugu parce que n'a y'a ta k'a lajɛ kɔlɔlɔ in daminɛna fo Kidal de an kun sigilen don yan Maribugukaw sigilen don olu b'a mɛn ko mankan bɛ Kidal mais bi est ce que dugu bɛ Mali la min bɛ se k'a fɔ ko alhamdulilayi ko n lafiyalen don mankanko la donc ne kɔni bolo maliyɛnw bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ kelen ye an ka ɲɔgɔn minɛ an ka ɲɔgɔn minɛ kosɛbɛ ni degun sera min ma an bɛɛ ka bɔ k'a yira k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an tɛ jɛn n'a ye fo an ka ɲɛmɔgɔw ka wuli ka ko dɔ kɛ o de ye ne ka welewele ka se maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ma. Faamaw dun an b'a welewele kan bila faamaw u ka na dɛmɛ don yan. An ni faamaw kumana yanni an ka se yan bi sɔgɔmada in na an ni faamaw ye caman fɔ ni Maribugu ma libéré an y'a fɔ cogo min an kɔni an b'an si yɔrɔ la yan an b'an sa yɔrɔ la an tɛ bɔ yan pewu k'a sɔrɔ ko dɔ ɲɛ dɔ ma sɔrɔ Maribugu ko la o tɛ kɛ pewu. Kulubali i ka teli bi dɛ yanni min n bɛ taa agence Koba Voyage la. Koba Voyage wa